ko ni mana tiyatigi Jose yo ni mana ko ni mana kangalendigi Jose ni mana ambalmaw nini laseli inkera tuma wati o wati abe fendo kufo ode dongibaru ye laseli ambe domine nafoko be abeka ke benguma de kono ga baray mbekeni jeka baray no ye sabunyuma jeka baray radio munumbe ni olubi jeka kunafoni ni lase o folo o ye radio benguma ni mo famu ibafo min ye baramso radio ye kemeni fla murmuru saba no ye 102.3 ye o tɛmɛnen kɔfɛ radio Rampart on fait Bamako ya o ye 97.9 ye bi kɔnɔntɔn ani wolonfila tɔmi kɔnɔntɔn a bɛ lase radio caman bɛ Bamako ya olu bɛɛ lajɛlen bɛ laseli kɛ i n'a fɔ radio Patriote olu fana bɛ laseli kɛ ka fara radio tɔw kan ni sera Kayi mara la min ye radio Benguma La Voix de Baramuso radio wɔɔrɔ bɛ olu bolo ni waati kelen na kibaruya bɛ ka lase nin bɛɛ lajɛlen la ka daminɛ Kayi fo ka taa Yelimane Gajaga Marakadugu bɛ i b'a sɔrɔ nin kunnafoni ni waati kelen na a bɛ ka lase ni nana Kulikɔrɔ mara la dugu 7 Banamba ni dugu 7 radio minnu bɛ i n'a fɔ radio Manjura i n'a fɔ radio Danbe radio tɔ minnu bɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kibaruya lase ni waati kelen na radio Bengadi Kure Male olu bɛ ka laseli kɛ radio Wasa n'o bɛ Sigaso olu bɛ ka kibaruya in olu bɛ ka lase ni waati kelen na radio Koton Kucala olu bɛ labɛnw na u bɛna laseli kɛ radio Betafo San olu bɛ ka laseli olu bɛ ka lase don kibaru nata ninnu na aw ka faamu k'a fɔ don kibaru a bɛ lase aw ma diɲɛ don o don nɛgɛ ɲɛ 8 kɔni n'o dalagosila ka ban fo ka se nɛgɛ ɲɛ 9 dalagosilen ni panko 30 hakɛ ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin ye aw ka don kibaru kɛnɛ sigilen ye don kibaru min a dabɔkun fɔlɔfɔlɔ o ye kibaruya minnu bɛ lase o kibaruya ninnu laseli a bɛ kɛ ka dabu fɛn min kama o ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ye Mali dugubaw ni Mali dugumisɛnw ani togodaw la jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan denmisɛn tɔ minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen nka ni maa min n'i b'a fɛ baaraɲɔgɔn minnu bɛ yen ni olu ye an baaraɲɔgɔnw ye ni maa min bɛ kibaruya ɲini i bɛ se ka karamɔgɔ Rajal wele ale ka nɛgɛjuru sira o ye 78 69 13 16 78 69 13 16 wala aw denkɛ n'o ye Mohamed Jose Traoré ye ale fana bɛ kibaruyaw di aw ma an baden cɛ ni muso makɔrɔba ni denmisɛn hali ni mɔgɔ min radio kofɔlen ninnu ni sera yɔrɔ o yɔrɔ
lasili a bɛ kɛ ni hakilina minnu ye aw minnu bɛ n'aw b'a fɛ aw ka mankutu a ye jula ye a ye sanni feerekɛla ye aw ye baarakɛla ye n'aw sera arajo bɛnkuma na aw mana se arajo rampar la baara ɲɔgɔn minnu n'olu bɛ Mali fantan naani fɛ Kayi mara Kulukɔrɔ Sikaso Segu hali arajo min bɛ Mopti o arajo in ale bɛ laseli kɛ Mopti arajo ni Ala sɔnna ma an ka dɔnkibaru nata ninnu na an bɛ se ka laseliw u lase aw ma sira o sira fɛ arajo baramuso arajo 7 hakɛ de bɛ olu bolo Mali fantan naani fɛ laseli bɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen na minnu bɛ yen n'u bɛ jamana kɔ kan tuma dɔ la laseli bɛ kɛ waati min o b'a sɔrɔ aw koronnen don aw b'a laɲini n'aw b'a fɛ aw ka kibaruya in sɔrɔ waati bɛɛ lajɛlen na aw b'aw denkɛ n'o ye Mohamed Jose Traoré ye n'aw y'ale sɔrɔ tuma o tuma aw bɛ se ka kibaruya in lasɔrɔ waati min ale b'o fɔ aw ye hali min ye arajali ka fara an baaraɲɔgɔnw kan olu bɛ se ka kunnafoni jɔnjɔnw di aw ma an baden cɛ ni muso makɔrɔba ni denmisɛn aw bisimila aw ka dɔnkibaru kɛnɛ kan inshallah kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na k'i kana Tarawele Jose k'i kana Jose n'aw ma na nafa tɛ nkalon na tun n'aw ma na o a ye na tiɲɛ k'a fɔ jama ye n'aw kana jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de ko ni bɛ tiɲɛ fɛ kankelentigi Jose ni y'o jɛ aw nana kankelentigi Jose aw nana jama bɛ sewara an balimaw bi ye utukalo tile 18 ye a san kelen dafara bi coyi Asimu a n'a nɔfɛ mɔgɔw n'olu ye sɔrɔlasiw ye ninnu laban ye Ibrahim Bokar Keita ka fanga tɔ paro kɛra bi don de la salon utukalo tile 18 san 2000 ani san 20 o b'a jira k'a fɔ bi a dafara coyi Ibrahim Bokar Keita ka fanga bilali jamana ka foroba laseli sɛbɛnw ani jamana yɛrɛ ka sɛbɛn minnu bɛ yen n'o ye kɛnyɛrɛ fasilasi sɛbɛnw ye olu ye walawalali kɛ o la jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Bokar Keita tuma min na a sugandira jamanadenw fɛ san 2000 ni san 18 fanga in ta ko filanan san 5 fɔlɔ bannen kɔfɛ Ibrahim Bokar Keita tun ye fanga ta ko filanan san 5 filanan na o de ma fori o Ibrahim Bokar Keita ni ɲɔgɔnna don de la a ye fanga bila ka sabu kɛ Mali sɔrɔlasiw olu de kɛra sabu ye k'a ka fanga in tɔ paron jamanaden dɔw n'o ye jamana forobamɔgɔ dɔw olu ka wulili o tun y'a sɔrɔ u ye kalo caman kɛ murutilen don Ibrahim Bokar Keita ka fanga ma san 2000 ni san 20 a ma nɔgɔya Ibrahim Bokar Keita n'a ka fanga marabaaw bolo nka bi an da tɛna se o ma an bɛ labɛnw de la ni Ala ye sini dɔnkibaru jirana an bɛna laseli kɛrɛnkɛrɛnnen sigi o kama kununko dɔnkibaru kɛnɛ kan an tun ye dantigɛli kɛ aw ye k'a fɔ jamana in latigɛ dɔw bolila kɔnɔ o de ye Mali diinɛ ɲɛmɔgɔw yɛrɛ damaw olu fɔn bɛ ɲɔgɔn kɔ nin waati la kosɛbɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw n'i y'a ye ne ni rajal ani an ka dabali ni fɛɛrɛtigɛba an da ma don a la kunu o y'a sɔrɔ an ma ɲɛfɔliw bɛrɛbɛrɛw sɔrɔ a ko la nka maa bɛ se ka fɛn min kɔni fɔ a dɔ la nin fitinɛ in tasuma a dungana sabu Mali yɛrɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka daminɛ ko in bɛ maa min kun kan n'o ye Usman Sherif Madani Haidara ye Sheikh Usman Sherif Madani Haidara a yɛrɛ ye jama dantigɛ kuma fɔ o kɔfɛ minnu bɛ yen n'olu kɛra imamu ye minnu tun kan welela sariyatigiw fɛ
Muhammad Traore ale Mali diinɛ lasilaw karamɔgɔw olu ka tɔnbolo fara min bɛ o kolatigɛna n'o ɲɛmɔgɔbaya kalifalen dɔw la ani mɔgɔ dɔw fana bɛ o denmisɛnnin ye n'o ye Ibrahima Jabi ye nin cɛ fila tun welela nka bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ka kɔn nin cɛ fila ka weleli ye Mayi Watara fana tun kan welela an ye Mayi Watara Imam Mayi Watara an y'a ɲini nka fo ka se nin yɔrɔ in ma an m'ale sɔrɔ an b'a fɛ ka gɛrɛ a fana la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin ko in ju jɔna cogo min fo kana se a forili ma minnu tun welela k'u kan ɲininka olu kan ɲininkalen kɔfɛ sariatigi fɛ ninnu bilala ka t'u ka so o furancɛ la ka daminɛ sɔgɔmada fɛ fo ka se lazara waati ma ko minnu kɛra an bɛna lajɛ k'an da don nin bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛfɔli kɛ aw ye baro in laban bɛna kɛ min ye o ye maa min yɛrɛ kɛra ka kan ɲininkali kɛ n'o ye jamana sariya matarafaba ye min ka baara ye sariya kɔlɔsili ani kiiri nɔminɛli o kɛbaa ye n'o ye procureur ye wili kɛra ka se ale fana ma ale ka dantigɛli bɛ nin na ninnu de bɛna kɛ dɔnkibaru ye ni kibaruya wɛrɛ sɔrɔla ka faraw kan o bɛna kɛ an ka dɔnkibaru ye bi sabu cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw n b'a dɔn caman bɛ n'i y'a ye k'a fɔ kununko an m'an da don a la an tun ye layidu t'aw ye layidu timɛli de y'a to bi an bɛna kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi nin kama an baden cɛ ni muso makɔrɔba ni denmisɛn an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye nin ye aw ka dɔnkibaru nin y'a donkan ye a bɛna sigi nɛgɛ ɲɛ 8 n'o dalagosila ni panko fu ye ni nazaraw b'a fɔ ma ko 8 heures sɔgɔmada fɛ o b'a sɔrɔ aw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nafila seliw tɛmɛnen kɔfɛ fajiri seliw bannen kɔfɛ denmisɛnninw ka tulokɔrɔ guwan kumaw caman bɛ b'o la waati an y'a kanu ka dɔnkibaru sigi waati de la an baden cɛ ni muso makɔrɔba ni denmisɛn aw bisimila aw ka dɔnkibaru kɛnɛ kan inshallah an balimaw an ka kunungo dɔnkibaru an tun ye a ɲɛfɔ aw ye k'a fɔ lahalaya min ni a kɛra Bamakɔ yan n'a kɛra fanga ka wala jamana sariya matarafaba fɛ ni nazaraw b'a fɔ a ma ko procureur Bamakɔ sigida 4 na sariya matarafaba min bɛ ani kiiri nɔminɛlikɛla min bɛ ale tun ye gendarme ni o ye gendarme ka koɲɛɲini dagaba dɔ ye n'o b'a fɔ a ma ko gendarmerie du camp 1 Bamakɔ yan ale tun bilara kiiri nɔbɔbaga ani sariya kɔlɔsilikɛla ni sariya kankɔrɔ sɔsɔ wale minnu bɛ kɛ n'o kɛra kɛfɛn ye kɛ sariya bɛ nɔminɛli kɛ ni min ka nɔminɛli walew ye a bɛ fɔ o de ma ko procureur o tun ye camp 1 gendarme bila ka imam Muhammad Traore ale ye Mali asilamɛw ka jɛrɛkuluba min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Haut Conseil Islamique cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Haut Conseil Islamique Mali alisilamɛ jamakulu bɛɛ lajɛlen u faralen don ɲɔgɔn kan ka ɲɛmɔgɔya bulon dɔ n'o ni fanga ye ɲɔgɔn kan ɲininka baga ye alisilamɛya yɛrɛ a bɛ se ka jɔda ani jɔyɔrɔ ani silamɛya hakɛ ɲini n'o bɛ kɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ hakili lajiginna Haut Conseil Islamique du Mali ale ye Alpha Umaru Konare ka fɛn labɛnnen ye a dilala kabini tuma min na Alpha Umaru Konare tun bɛ fanga na an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi a ɲɛmɔgɔya bɛ Sheikh Usman Sherif Madani Haidara de bolo o Imam Muhammad Traore min n'ale ye asilamɛw ka hakɛ ani asilamɛya jɔyɔrɔ ani asilamɛw u ka fara ɲɔgɔn kan kulu la kulu min u ni jamana marabaaw ani diɲɛ silamɛ tɔw bɛ se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya o de ye Haut Conseil Islamique du Mali ye Imam Muhammad Traore nka tuma dɔ la sabu Imam Muhammad Traore u ka ca ne yɛrɛ dɔgɔnin n'o ye Arafa ye ale fana ye imam ye wa a yɛrɛ fana tɔgɔ ye Imam Muhammad Traore ale ko tɛ dɛ u b'a fɔ imam min ma ko Traoreba
Rajal ni ma fili u b'a fɔ ale de ma ko Traoré Ba ale au conseil islamique ɲɛmɔgɔ dankan sabanan ye fɔlɔ n'o ye ɲɛmɔgɔba ye o ye Sheikh Ousmane Sherif Madani Haidara ye o ɲɛmɔgɔba filanan fɔlɔ o ye Imam Ibrahim Kontao kulu dɔ bɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan min bɛ magwɛn ni dɛmɛ ta ka jamanaden dɛsɛbaatɔw sɛgɛrɛ o kulu min bɛ ni ma fili ale de y'o kolatigɛla ye min ye Imam Mohamed Traoré ale fana bɛ ɲɛmɔgɔya la sɛbɛn min bɛ n bolokɔrɔ yan ale ye ɲɛmɔgɔ dankan sabanan de o b'a jira k'a fɔ mɔgɔ fila bɛ yen o bɛɛ ye ɲɛmɔgɔ dankanw ye o bɛɛ bɛ ale ni Haut Conseil Islamique ɲɛmɔgɔbaya cɛ nka kelen ma wele wala kelen tun welelen tɛ min fana welela o ye Imam Ibrahim Jabi ye Nouvelle Horizon ale y'a jira k'a fɔ nin cɛ fila bɛɛ lajɛlen tun welelen don ka ENA kunnasiniko ka t'u kan ɲininka ka sababu kɛ damakasi ye ka t'i damakasi kiri la ko o damakasi sababu wala o kɛbaaw olu ye Ansardine de ye Ansardine o ye Sheikh Ousmane Sherif Madani Haidara a yɛrɛ tɔgɔla jamakulu n'o ye Asilamɛya jamakulu min bɛ Ansardine ale tɔn k'o de kan weleli kɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw diinɛ ɲɛmaa minnu n'olu tun bɛ kɛnɛ kan n'olu ka surun ma kan welelen fila ninnu na n'o ye Traoré Ba ani Imam Ibrahim Jabi ye olu yɛrɛw ka fɔcogo la sabu o diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen olu ka surun ni cɛ fila la kosɛbɛ ni lahalaya in a kɛra i n'a fɔ a bɛna kɛ sabu ye ka alisilamɛw u fɔ ɲɔgɔn goya sabu min ye Imam Traoré fɛmɔgɔw ye olu y'a mɛn tuma min k'a fɔ Traoré Ba welelen don ka taa kan ɲininka o jamakulu de wulila kunnasiniko ka taa i jɔ o sɛgɛsɛgɛli kɛyɔrɔ la tuma dɔ la welela wele cogo min a ma kɛ ninnu fɛla ye a y'u jigilatigɛ nin ko in kɔlɔsilikɛla caman bɛ yen olu y'a jira k'a fɔ ko nin damakasi sɛbɛn in y'a fɔ nin fɔcogo de la n'o bɔra Ansardine yɔrɔ ka Imam Mahamud Diko fɛmaw ka i damakasi kiri la ko nin kɔni n'a ma dansira la ni ɲɛma sɔrɔ la tuma dɔ la a bɛna kɛ fɔɲɔgɔnba ye Mali diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛɛ ni ka kuntilenna don n ye alimami dɔ ɲininka ko danfara min bɛ Mali diinɛ taabolo ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɔ fɛn min ma ko tarika cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a bɛ n'a fɔ taabolo wala taasira ninnu bɛ alisilamɛya la u bɛ taasira dɔ kan a ye se ka kɛ kulu wɛrɛ fana bɛ yen o fana bɛ taasira dɔ kan nka mɔgɔw yɛrɛ bɛ Mali la olu tɛ nin taasira nin fila si kan olu b'u yɛrɛ filɛ alisilamɛya jamakuluba de nin taabolo fila de bɛ yen an ka kɛ i n'a fɔ dɔw ka sira o ni dɔw ka sira diinɛko la olu tɛ ma bɛn alisilamɛya taabolo dɔw kan nka ma dɔw bɛ taasira tɛ ninnu si la ni min kɔni y'u hakili minɛ u bɛ baara kɛ n'o ye nka sɛbɛn in n'a bɛ fɔ a ma ko Nouvelle Horizon ale y'a jira k'a fɔ tuma dɔ la ni nin ko in ma dansira la k'a bɛna kɛ diinɛ yɛrɛ farafarali ye bɛnɲɔgɔnya ni bɛnkola min n'o kɛra sabu ye ka Haut Conseil Islamique sigi dɔw y'a jira k'a fɔ ni hakilimaw m'u kan bɔ ni kodɔnbaw diinɛ sira la hali an ka danbe cɛkɔrɔba Général Musa Traoré tun bɛ kuma dɔ fɔ ne ye hali kunungo don kibaru kɛnɛ kan ye ɲɛfɔli kɛ ko tuma dɔ la baw hali n'u bɛ ɲɔgɔn tun sulu kɔnɔ o tɛ ban baw ni ɲɔgɔn cɛ la nka ne ma fɔ k'a fɔ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw wala diinɛ bolofaraw k'u ye baw ye misaliya dɔrɔn don u ka ɲɔgɔn tun sulu kɔnɔ o de ye k'a fɔ a bamanankan jɛlen na k'a fɔ koton ɲɔgɔn tala de bɛ karatabugu mɛn si la n'o tɛ karatabugu yɔrɔ bɛɛ bɛ se ka kɛ bɔda ye n'o dun kɛra a ka ca Ala fɛ buguko bɛ ban pewu an t'a ɲini Ala fɛ bɛnɲɔgɔnya min bɛ Mali alisilamɛw ni ɲɔgɔn cɛ hali ni bolofara i n'a fɔ kodɔnna dɔ y'a jira ko tarikaw kuntilennaw ni mi jɛni ni taasiraw ye hali ni o dɔw tɛ kelen ye fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ b'a la nka ne ma da la k'a fɔ alisilamɛya diinɛ n'i ye duniya lajɛ alisilamɛya yɛrɛ jujɔn n'a jamana minnu kan n'o ye Magan jamana ni Misira jamana ye anw yɛrɛ ye silamɛya sɔrɔ ka bɔ seleke min fɛ n'o de u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Maghreb, Maroc, Algérie ani Tunisie an ka jamana a jujɔn waati
sabu ma fɔlɔ minnu nana ka fɔ u b'an ka jamana denw na tubi o y'a sɔrɔ kabili Wagadugu o mara bɛ sen na olu de nana ni diinɛ kɛlɛ ye a bɛ fɔ olu ma ko almoravidenw nin ye kodɔnnaw ni an ka tarika kalanbaw an bɛna ɲininkali kɛ don nata ninnu na mun de ye alisilamɛya yɛrɛ donna jamana kɔnɔ ni sira jumɛn ye nin yɛrɛ ma jujɔn bi koyi sabu dɔgɔkun tɛmɛnen min ye Imam Mahi Watara ye ale fana tun welela ka ɲininka ko de kɔfɛ sa u b'a fɔ minnu ma ko Ligue des prédicateurs au Mali n'ale ye Haut Conseil islamique ɲɛmɔgɔ dangan dɔ ye Muhammad Traoré n'u b'a fɔ a ma ko Traoré-ba ale fana tun welela kunnasini ko Bamakɔ gendarmew ka ko ɲɛɲini bulon fɔlɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko kan 1 ko o kan weleli min kɛra o de kɛra sabu ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw tuma dɔ la aw tɛ ni kibaruya ani kunnafoniw u cirin segi min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko réseaux sociaux a kɛra dugu min ɲini ka wuli ka sabu kɛ nin ko ye sɛbɛn in ko diinɛ ɲɛmaa minnu bɛ yen tuma dɔ la n'olu ye Imam Mahmud Diko olu ale fɛla n'a ka kuntilenna mɔɔw ye ninnu de taara tuma min na ni cɛ fila welela k'u kan ɲininka ko Imam Traoré-ba k'ale a wele a kan ɲininkali k'a wele ka taa kan ɲininka n'a bɛ fɔ a ma ko convocation ko jaja o bɛ u bolo kabili sibiri tɛmɛnen sɛbɛn fansirikɛba n'o ye Andi Adara ye kuma min ni yɛrɛ tɔgɔ Andi Adara tuma dɔ la nin tɛ an ka jamana maa ye nka farafinna jamanaden dɔ don ale bɛ fasiri kɛ sɛbɛn in kɔnɔ ale y'a jira k'a fɔ ko Traoré-ba tun ma sɔn ka fɛn fɔ maa ye sabu ale limaniyɛnen don k'a fɔ ale ye jamanaden ye i n'a fɔ jamanaden tɔw a tɛ jamana sariya ni sancɛ ko nka ko ɲɛfɔli min kɛra ko a fɔra k'a fɔ damakasi kɛra sariya la Ansardine mɔgɔ dɔw fɛ sɛbɛn in ko Ansardine o de ye mɔgɔ min bɛ n'o o conseil ɲɛmɔgɔyaba y'a bɛ ale bolo bi o ye Sheikh Ousmane Sherif Madani Haidara ye olu yɛrɛ ka fɔcogo la ko kabili 1985 san ni mɔgɔ min tun bɛ maaw kan ɲininka ka t'i dama kasi sariya la olu minnu kan welelen don ko olu de tun kan ka maa wele sariya la kumaw ka ca kosɛbɛ an t'a fɛ k'an da don nin ko in bɛɛ lajɛlen na nka min ye Ansardine ɲɛmɔgɔw ye olu ye barosigi kɛ ka ɲɛfɔli kɛ Rajal an tɛ fara ɲɔgɔn kan an ka Ansardine mɔgɔw an ka u ka damakasi wala ɲɛfɔli an tɛ dɔ lamɛn o la Rajal ko min ka ɲɛfɔli ni u bɛ taa ɲɛfɔli sanfɛ o ye Sherifkɛ yɛrɛ ye n'o ye Sheikh Ousmane Sherif Madani Haidara ye ko ni nana cogo min a yɛrɛ bɔra kalama cogo min na kunnasini ko ka bɔ Lazara la ka se fitiri ni safuma gwɛma ne tun tɛ nka ka dantigɛlikanw ye bɔlɔlɔ labɔ an ka Haut Conseil islamique yɛrɛ ɲɛmɔgɔba bi an ka lamɛn n'o ye Sheikh Ousmane Sherif Madani Haidara ye kun min y'a to nin ko in ale yɛrɛ bɔra kalama cogo min a ye ɲɛfɔli kɛ bisimila. Sherif Ousmane Madani Haidara n y'a kanu ka se ka kuma kanu ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ suru mɔgɔw ani yɔrɔ jan mɔgɔw ko minnu bɛ sen na u ka se ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ a ko kan ani Sherif Ousmane Madani yɛrɛ hakilila ye min ye ka se k'o lase kanuɲɔgɔnw ma mais hakilila aw t'o la parce que aw bɛ ne hakilila dɔn an bɛ baara la a mɛnna baara min don silamɛya baara de don silamɛya min don alakira taara ka min to an bolo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam an bɛ o de kan aw bɛɛ b'a kalama ne kun tɛ Bamakɔ ne kun tɛ yan mais ala y'a kɛ wulada in na an baarakɛ ɲɔgɔn dɔw bɛ diinɛ sira kan ne n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ wulada in na u ye kunnafoni dɔw di yan n ko ma mɛn n'ale ka o fɔli tɛ ala b'i seereya ne ma mɛn o la n ko kuma na o ti ɲɛ sigila bilen ne yɛrɛ bɛna Bamakɔ ne ye n ka mobili ta o la an nana fitiri kunbɛn yan n'o ye bi tarata ye mɔgɔ minnu welela faamaw fɛ yen n bɛ ala kɛ n seere lahara ne Haidara kelen bɛ segin ala min ma ala min bɛna taa tiɲɛ ni nkalon bɔ ɲɔgɔn na n bɛ o ala kɛ n seere ne t'a kalama n t'a kalama n ma maa bila a la ne ye hɔrɔn de ye ne ye hɔrɔnya kuma fɔ silamɛ bɛɛ ɲɛna kuma bɛ an balimakɛ min kan n'o ye Traoré
ne y'a fɔ aw bɛɛ ɲɛna ala bi ne seereya a fɔra Tarawele ye fɛn minnu fɔ Ayidara n'a ka jɛkulu ma ani Baye an ma ani kuranɛ ma ngo ni ne kun y'a a kibaru sɔrɔ joona ne ka maa kelen kun t'i jaabi kɛ ne y'o fɔ aw ye k'o fɔ ala yɛrɛ ɲɛna k'a fɔ ne ka mɔgɔ kelen t'i jaabili kɛ bɛɛ kun b'a da de an b'a to ala ma mɛ ne m'a mɛn joona fɔ mɔgɔ dɔw kumana ala k'u sara mɛ n bɛ fɛ ka min fɔ a k'a faamu mɔgɔ min y'a yɛrɛ feere ala ma n'o siranna a bɛ kafiriya de wallahi ala b'a dɔn ni ne Ayidara siranna ala yɛrɛ man ka ne to yen kun kabini ala ka n da ne jamatigɛ ayi a ma kɛ n bɛka ka kuma ala min ɲɛna o ala tulo kabini ne wolola ne Ayidara jamatigɛ n ma siran a ye mɔgɔw bɔ an ka taa gulo o diinɛ tɛ silamɛya ye silamɛya nana ka fitinɛ de faga silamɛya nana ka bɛn de sabati silamɛya nana de ka dusukun kɛ kelen ye alakira kisi nɛɛma b'a ma o bɛn ninnu kɔnɔna na a ye kabilaba fila bɛn minnu yɛrɛ u ti fɛ u ɲɛ ka da ɲɔgɔn kan fiyewu san o san u bi kɛlɛ wuli maa min ni bi to a la a ka ca ko a ma ko Muhamadu i kun tɛ se ka ninnu bɛn hali n'i kun ye fɛn bɛɛ kɛ mɛ ne ala de y'u bɛn munna an ka kira ka ɲɛnamaya bɛnna bɛn de ma ni silamɛ min n'i bi kodɔn n'i bi ko faamu jamana laban sera alakira ka diinɛ binna a bilala a mɛnna nka a bɛɛ ti ban n'i b'a tiɲɛ ɲini ni hakili b'i la a ɲini alakira jogo kunda fitinɛ bi yɔrɔ o yɔrɔ ala tɛ yen alakira tɛ yen foyi tɛ yen ni setanɛ ibilisa tɛ o de la ne ye aw ansaruw wele an tɔɲɔlen kɔ n ko an ka sabali a kana mɔgɔ kɛlɛ a kana mɔgɔ kɛlɛ ansaru ɲɛnama si tɛ yen k'u ye ansaru sɛbɛ ye n'i ye nin kumakan in sɔsɔ a ti min bi yan ani minnu bɛ jamana wɛrɛw la an bɛɛ ye ɲɔgɔn minɛ alakira ka kuma in na ko a ye sabali ala ko a ye sabali ansaru sabalila ko ko diɲɛna n'a y'an sɔrɔ ne ko a k'a to ala ma n y'a fɔ ka da an ka diinɛ de kan anw ye min dɔ kira taabolo la fitinɛ tɛ fitinɛ mɔgɔya tɛ mɔgɔ nini tɛ mɔgɔ dɔgɔya tɛ mɔgɔ buruja tɛ o la n bɛ fɛ an ka to o kan wallahi ala min bɛ Ayidara ɲininka a dayɔrɔ la maa tɛ yen nin ko in t'a kalama wallahi kodɔnna bɛɛ kan k'a dɔn ne kumanen kɔ mɔgɔ wɛrɛ ka taa mɔgɔ wele faamaw fɛ yen ne ka ko la ne kumanen kɔ a b'a dɔn o kɛra Ayidara ɲinɛma dɛ o kɛra Ayidara ɲinɛma hali ni ne ka mɔgɔ min kun segira n ka kuma kɔfɛ ka Tarawele jaabi bilahi n kun b'i bɔ n ka mɔgɔya la sabu e tɛ Ayidara ɲin ye Ayidara kɛlen kɔ k'a fɔ a y'a to mɔgɔ wɛrɛ ka sɔrɔ ne ka mɔgɔw la o ka taa hali kuma o tigi kan kun o tigi tɛ Ayidara ka mɔgɔ ye ne kumana ka ban o b'a bɔ mɛ min ye nin kɛ ni Basiru don n y'a fɔ n bɛ segin a kan n t'a jafa dɛ n t'a jafa n ma bila a la mɛ dɔ ye n wele k'a fɔ n ye a mɛnna ko Basiru ko dɔ ye Ayidara ba neni k'a fa neni ko a b'u wele faamaw fɛ n y'a wele ka na n ka so n ko Basiru a to ne ye n ta to masa min ma o bɛ ne bɔ aw tigɛ n bɛ ala ko la ne dan b'a la ne dalen don n ka ala la bilahi aliyul azim ala b'a dɔn ne Ayidara dalen don a la o la ne tɛna taa ni n ka ko ye faama fɛ yen n tɛna taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ n tɛna n da sara n tɛna bere ta n'o kɛra ne bɔra kira ka sunnamɔgɔya la ne kɛra setanɛ ka mɔgɔ ye fitinɛtigi bɛɛ ye setanɛ ka mɔgɔ de ye a bɛɛ i mana maa o maa ye ko fitinɛ mɔgɔ don ko mɔgɔw bɛ siran a ɲɛ ko fitinɛtigi don kana siga dɛ kafiri fiman don maa o maa ko fitinɛ ala jugu don ala an ti bɔ ala fɛ n ko cɛnin ma a to kan'a kɛ a ye mun fɔ n ye a kɛra ala ɲɛna a ko n ma ko dɔ de bɛ ka don a kɔnɔ ko an k'an k'an kɔlɔsi n ko ye mun ye a ko dɔ ye ne neni sisan ko ka n fa neni ka n ba neni ko a ye kuma jugu bɛɛ fɔ ne ko o bɛ mun tiɲɛ ne fa neni nabi de wa ne ba neni nabi wa don o don a tɛ ka kɛ wa n ko mɛ e yɛrɛ ɲɛ b'a la don o don ala bɛ ka dɔ fara Ayidara kan don o don ala bɛ ka dɔ fara kanubaw ni dɛmɛbaw kan n ko mɛ e fitinɛ kun o la ni ala ko n b'a dɛmɛ ka ban an ka to ala kɔ an ka to mɔgɔw ka kuma mɔgɔw sɛgɛnnen don e ti fɛ fɛn min ka kɛ don o don dɔ bɛ fara a kan n ko a bɛ ni tigɛ de alors mɔgɔ da ye u se ye kuma de ye fanɛni ba o bɛ mun tiɲɛ n ko a y'a to yen ne ye n ta kalifa masa ka masa ma ala min bɛ gundo dɔn ne ye n ka ko t'o bolo a to ten a ye mun fara a kan a ko min ye fanɛni banɛni kɛ sisan ko a tigi ye mɔgɔ dɔ de tɔgɔ fɔ yɔrɔ dɔ la k'o de y'ale ye ko a y'a ka yɔrɔ bɛɛ indication di
ko bɔn u b'a dɔn o tɛ n'o tɛ n'o don i b'i photo de bɔ n'i ma sɔn i image ka ye i bɛ ka mɔgɔ min fɔ kodɔnna bɛɛ b'a dɔn bi o ye nkalon ye ko mɛ ko ale bɛ ka siran min ye cɛ ye neni jugu ni fɛn bɛɛ fɔ ka tila ka dɔ tɔgɔ fɔ k'o de y'ale ye k'a sigi yɔrɔ n'a ka yɔrɔ bɛɛ fɔ ko bɔn a bɛ se ka ɲɛ o tigi y'a jugu de o tuma na a ye neni kɛ ka nkalon da o la ni tɔɔrɔ min y'o sɔrɔ a bɛ fɔ ko Haidara ka mɔgɔw don ko bɔn ko mɔgɔ ninnu u bɛ Haidara nɔfɛ bi cogo min na ko ils sont capables ka mɔgɔ dɔ bila ka kuma ka neni kɛ ka dɔ tɔgɔ fɔ u bɛ tila ka t'o tigi agresser a bɛ fɔ ko Haidara ka mɔgɔw don ko bɔn ko ale bɛ ka siran o de ɲɛ ko o la ale bɛ fɛ ka taa plainte do contre X a ye min fɔ ye ko n bɛ taa plainte do contre X faamaw ka bɔ a kalama ko dɔw bɛ senna jaafanw don ne ko nin kuma in ye tiɲɛ hakilitigi bɛɛ bɛ nin faamu ka kuma ka neni kɛ ka nkalon da dɔ la u yɛrɛ bɛ tila ka taa dekun se o tigi ma o tuma na a bɛ fɔ ko Haidara ka mɔgɔw don ne ko n'o yɔrɔ don i bɛ se ka plainte kɛ i y'a fɔ cogo min na contre X ne ni Bashir farala min ma lahara don bɛ jɔ ala ɲɛkɔrɔ nin de don mais ne balila k'a mɛn ko a ye Tarawele wele a ye min da ne ni kan n b'a dɔn parce que ne ye hɔrɔn de ye ne ko ɲafara Tarawele ma ne ni Tarawele ye ɲɔgɔn ye o kɔfɛ ka ɲɔgɔn embrasser k'a tulo minɛ a ka tila ka fɔ ko ne y'o wele faamaw fɛ yen ne est ce que ne kan ka balo tuguni yɛrɛ ko ne y'o wele faamaw fɛ yen Tarawele kelen tɛ ko a ye mɔgɔ caman de wele faamaw fɛ yen ko Tarawele kelen tɛ dɛ mɔgɔ caman mais n bɛ fɛ a k'a dɔn Bashir ye nin min kɛ ne ti nin kalama ni ala bonya cɛ nin ye lebuko de ye ne ma k'a fɔ n da la n y'a to ala ma ne ka tila k'o tigi wele faamaw fɛ yen u welelen kɔ ala faama fɛ yen ne t'u wele diɲɛ faama fɛ yen n m'a kɛ n ka yamaru tɛ n t'a kalama ne bɛ faamaw yɔrɔ dɔn ko bɛɛ dara ne ka yan a dɔw tigiw dɔnnen don u dogolen tɛ bɛɛ ko Haidara tɛmɛ nin sira fɛ n ko non n bɛ tɛmɛ n ka ala ka sira fɛ ne ye n ka ko di ala ma n b'a to a bolo n y'a di ala ma n b'a to a bolo mais n bɛ fɛ ka min fɔ dangan ka ye ko la jama kɔni t'anw fɛ jama foyi t'anw fɛ jama t'an bolo jama min b'anw bolo o ye ala ko jama de ye a ye sabali jama de don a y'a to jama de don jama t'anw bolo ayi i bɛ fɛn bɛɛ mɛn i tulo la ansaruw ye nin kɛ karisa la fo k'i sa i t'a mɛn ansaruw ye nin tɔɔrɔ se karisa ma ko Haidara nenina ko fɛn dɔ fɔra ansaruw ni Haidara ma fo k'i sa ala t'i sɔn i tulo t'o mɛn ayi i tulo t'a mɛn mais Bashir a taara ta yɔrɔ fana de la o ni mɔgɔ min ko n tɛ fitinɛ fɛ i bɛ se fanga de ma fanga de bɛ kiiri tigɛ fitinɛ kana kɛ nka ka jamakulu dɔ ye fanga ti olu mara olu yɛrɛ ye jamanadenw ye nka faama t'u mara min ka d'u ye u b'a fɔ min ka d'u ye u b'a kɛ jamana kɔnɔ faama tɛ se ka kuma an t'a lajɛ o fana ma nɔgɔn dɛ banɛnikɛlaw b'an bolo fanɛnikɛlaw b'an bolo ni fariya don dɔ de bɛ se k'a fɔ ale ka fari mais minnu salen don ka ban ninnu ka fari kosɛbɛ mais dɔw sara de olu salen de mais an ka jamana in anw b'a kɔlɔsi an ka jamana in anw b'an seko kɛ basigi la an b'an seko kɛ silamɛw ka ɲɔgɔn minɛ na an b'an seko kɛ jamanadenw ka sabali ka ɲɔgɔn minɛ ka fitinɛ ban an b'an seko k'o la fo an ka se ala ma an balimaw nin tun ye Sheikh Usman Sherif Madani Haidara ne hakili la k'a fɔ a ye fɛn min fɔ faamuyali sɔrɔla a la sɛbɛn in n'o ye kɛnɛdan kura ye Nouvelle Horizon ale y'a jira k'a fɔ mɔgɔ minnu n'olu kan ɲiningara k'u wele k'u kan ɲininga olu ka fɔcogo la ko min ye ansari ye k'u ka wajuli la k'u bɛ jamana maabaw bɛ olu de la gosi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ sɛbɛn in ale y'a jira k'a fɔ ko Mali maradugu bɛɛ lajɛlen na olu de mankutu tiɲɛna waati la fɛn o fɛn bɛ yen ko a daliw b'u bolo a kumakanw olu bɛ u bolo nin ye Imam Abubakirin Dukure ale ye fɛn min fɔ ni sɛbɛn in ye ɲɛfɔli ko la fɛn kelen kɔni bɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw maa o maa n'o taara kɛnɛ kan n'o tun ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye bɛɛ lajɛlen ye weleli de kɛ ka taa yɛrɛminɛ ani sariya matarafali ani sariya labatoli sira kan nka u y'a jira k'a fɔ nin kan ɲininkali min kɛra a ma kɛ olu hakili ye fiyewu n'a tun y'a sɔrɔ kɛ k'a fɔ kanbɛn ani bɛn bɛ kanbɛn ni
cɛfɔ ni kanbɛ n'o tun bɛ Mali diinɛ ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ hali silamɛw yɛrɛ dama ni fɔɲɔgɔnkɔya tun don n'aw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ b'i ɲɛ minnu ka Mali silamɛw ka ɲɛmɔgɔya bon sɛgɛrɛ n'o ye Haut Conseil islamique ye olu ye min fɔ nka n'a bɔra Haut Conseil islamique yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ani a fɛmɔgɔw fɛ dun kana ni sabu ye kana ni fitinɛ ye silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ni o fɔɲɔgɔnkɔ kɔni nana bɛɛ a ka kan de alisilamɛya yɛrɛ ye kɛcogo minnu fɔ a ka kɛ silamɛya yɛrɛ ka sariya bolisira kan kɛ Abdulayi Koyita n'o ye Imam Abdulayi Koyita ye ale ko k'olu ma mɛn ka fɔ ko Imam Traoré n'o ye Traoré ba ye k'a ye mɔgɔ mankutu tiɲɛ ka mɔgɔ danbe la gosi jamana in kɔnɔ k'olu ma deli k'a mɛn ni tun y'a da olu ma nin tun ye ko ye komi ɲɛ tun bi sɔrɔ a la Mali silamɛ yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ nka kana diinɛ ɲɛmɔgɔw minɛ k'u kan ɲininka lɛrɛ 4 k'u tɛ jɛ n'a ye sabu nin ye danbela gosi de ye ka ɲɛsin alimamiw ma n'o ye a silamɛya diinɛ alimamiw ye a Sufi Bilali ale fana ka dantigɛliw la ale ye hakililajigin kɛ ka fɔ ko Haut Conseil islamique du Mali a ɲɛ sɔrɔla cɛsiri san caman cɛsiri de kɔfɛ o tuma ka jamana ye nin lahalaya ninnu na olu fɛla tɛ Mali yɛrɛ diinɛ maaba joli joli bɛ minnu bɛɛ lajɛlen u y'u yɛrɛ saraka k'u seko ni damajara kɛ min b'a to Haut Conseil islamique du Mali a bɛ se ka dilan cogo min a silamɛw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn faamubaliya o man kan k'a to o laɲini minnu sɔrɔla o bɛ se ka lagosi Sufi Bilali ye fɛn min fɔ olu filɛ nin ye nga yaningi yɛlɛ premier vice-président Haut Conseil islamique la n'o de ye Cheikh Kontawe ale ko o kuma na nga yɛlɛ ale yɛrɛ fana tɔgɔ la n sera sun kɔrɔ n ye mɔgɔ sabanan min ye o ye Usman Soli Usman Soli kuma in ɲɛfɔ n ye a y'a ɲɛfɔ n ye cogo min na a tilala kuma na n'i tɔgɔ de Usman ko ɔhɔ n y'a dɔn a ma fili a yɛrɛ tɔgɔ ma n'o kuma na nin ye joli ye a yɛlɛla n ma joli o ko naani n ye nin fana jira a la nin ye joli ye ko naani n ko n'i y'o fila fara ɲɔgɔn kan o ye joli ye a ko ne ma se nin ko kuma na i hakili tiɲɛ yɛrɛ la a dafalen nka i ye min fɔ n ye a bonyana ma Mado wallahi tile bɛɛ n'a sanga don n'an y'a kɛ ka ɲɛ an y'a k'an yɛrɛ de ye wa n'an m'a kɛ ka ɲɛ an y'a k'an yɛrɛ kun de la nka sini an ka nɔ ɲuman to yen o hukumu kɔnɔ o conseil danga dɔ tɛ se ka minɛ ta ka taa n'a ye nin cogo in na k'an ti wuli k'an jɔ o tɛ se ka kɛ o de kama an wulila k'an jɔ nka an ye min sɔrɔ a la n bɛ min fɔ jama ye kunkolo a bɛ adamaden na nka ala ye adamaden ni danfɛn caman bɔ ɲɔgɔn na ni hakili de an ka baara ninnu kɛ ni hakili ye o conseil islamique cɛ dɔw de y'a kɛlɛ kɛ kabini kunun ka se bi ma c'était naki n'a ye kɛlɛ déplacé mɔgɔ kɛlɛ ani yɛrɛyeko kɛlɛ ani nata kɛlɛ k'a bila an ka institution kan an b'an bolo sɔn an yɛrɛ kun ɲɛ. Les acquis sont les acquis, on préserve les acquis. Silamɛw ye kɛlɛ kɛ k'u yɛrɛ sɛgɛn ka fɛn min ɲini tiɲɛ na a dɔ la ni fɛn mɔdɛli bɛɛ ye ni sɛgɛn mɔdɛli bɛɛ ye lagosi mɔdɛli bɛɛ u ye tɔgɔ bɛɛ sɔrɔ a kan ni ko ni fitinin nana o la an b'o dilan o dilan cogo kan nka an t'olu ka baara kɛ fu ye an ka hakili to o yɔrɔ la o la min kɛra a fɔra cogo min na tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la wa an ka kan ka jɔ jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ la kɛlɛ la an bɛ jɔ jɔyɔrɔ la nin ko in a ka se ka jɔ a ɲɔgɔnnaw kana kɛ. Anw de kun bɛ daga a gɛlɛya ye faama damadɔ wele u y'u jɔyɔrɔ fa an ka imam Umaru Jara ni minisiri dɔ bi a yɛrɛ ye baara bila ka taa nin ko in degun na an bɛ foli kɛ ka s'a yɛrɛ ma ala k'an sɔrɔ i yɛrɛ ye o conseil mɔgɔ caman bila nka Daha Kunta filɛ n'o ye groupement de cadre ɲɛmɔgɔ ye o fana nana fara an balimakɛ kan an jɛɲɔgɔnkɛ kan an baarakɛ ɲɔgɔn kan cɛ min y'a fɔ aw ye an y'a gɛrɛ kabali kan an m'a ye naganaga ko la an ma tigɛ a la wa diɲɛ kɔnɔna na an yɛrɛ ko ɲɔgɔn fɛ n'o ye Imam Traoré n'an bɛɛ b'a fɔ a ma n da nana fa kɔfɛ walima a yɛrɛ yɛrɛ Traoré ba donc o ka bila la Imam Traoré an ye nin ɲɔgɔnna ni nin y'a sɔrɔ a ba anw y'a kɔrɔ bi tɛ hali sini ni nin ɲɔgɔnna y'a sɔrɔ a b'an y'a kɛrɛfɛ a ka kan an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye imami dɔ bɔra yan
aw b'a dɔn ne b'a dɔn a don a ko asiji bɔnna kan dɔw ko Elisabeth bɔnna kan hali ni ci bɔnna kan a ka kan o conseil cɛ n'a muso diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan minnu bɛ ɲɔgɔn kuma k'u faamu u k'a fɔ an k'an jija an ka nin ɲɛɲini kɔlɔlɔ min b'a kana a bɛ ban cogo min na. Alahu akbar. a kɛra doni minɛ coyi ne ye lettre fila sɛbɛn premier vice président bɛ a b'a kalama an ka bureau des éléments ɲɛmɔgɔ b'a kalama a sɛbɛnlen ka kelen adressé a la ale tun bɛ taama na ka kelen adressé bureau exécutif la. Bon, au conseil de l'exécutif, au conseil oulément, non, les donneurs fait jouer, et au conseil contrôle n'est pas mis pour là. Bon, bah, on convoqué. Mon ami, quand il est à l'amsani, n'adore arabade. Mais on a suivi, on a quoi? Bon, quoi, on va faire pi. Il est mort, il est monté. On a quoi pour qu'à N'y est si la voulait avec Tamana. N'y est content au volet. Content au sort, mais il est le général sort. Ambeka, Maï, Ambeka, Akuna, N'y est. La fois ni on a dossier sensible. Il y a tout le monde avec Hadeto, en Tché. En tout cas, au conseil de Laurent et l'Antine à Madaya, à Kokakala, c'est la Ninkoi abe minnu kunkan ni o ma dɔ ye Traoré ba yɛrɛ ye n'a bɛ fɔ a ma ko Muhammad Imam Muhammad Traoré yala ale ye fɛn fɔ wa awɔ kɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw min ye Imam Mahamudu Diko ye ale yɛrɛ yeli an ye kibaruya minnu sɔrɔ o ye k'a fɔ ko a ma taa kan 1 na ne ko Rajal komi e fana ye kunnafoni ɲinina ye yala Imam Mahamudu Diko ale tun bɛ kan 1 na wa wala nunu bilalen kɔfɛ sabu sɛbɛn min bɛ n bolokɔrɔ a fɔra an ye k'a fɔ nin kuma nunu cayara waati min a nana kɛ k'a fɔ i n'a fɔ mɔɔw tun b'a fɛ ka muruti jama tun bɛ ka caya ka se Darusalam kan 1 na o waati de la sa minnu bɔra ka se k'u y'a ye k'a fɔ u ka alimamiw bilara kiri sɛgɛsɛgɛlikɛbaw ani kiri nɔbɔbaw u ye nunu bila k'u ka t'u ka so yala nin de ye ala kan kisa ma nin de ye fitne ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ wa an bɛ dali masa deli sabu jamana in bɛ yɔrɔ min na ko bi Mali bɛ yɛrɛ ɲini de la k'a ye k'a fɔ kɛlɛ kura bɛ jutigɛ k'o kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka kɛlɛ ye ni an tɛ nin waati la jamana in yɛrɛ ma kan ka se nin ko ninnu ma bi u yɛrɛw ka fɔcogo la ko Mali fanga ɲɛmɔgɔw olu kan ka dɔ k'a fɔ Mali mago tɛ fitinɛ wɛrɛ la ka fara kɔrɔlen kan n ko a fɔra k'a fɔ min ye Imam Mahamudu Diko ye ale fana tun bɛ kɛnɛ in kan ko kɔrɔ bɛ o la yala Imam Mahamudu Diko ale tun bɛ kan 1 na wa ale tun bɛ fan jɛn de Rajal ne kɔni ma taa kɛnɛ kan yala e yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan wa ne tun tɛ kɛnɛ kan i ye kibaruyaw sɔrɔ cogo di an ye nin kibaruya bɛɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sira de kan ani an baaraɲɔgɔn jɔnjɔnw minnu bɛ kunnafoni d'an ma wagati bɛɛ an n'olu tun bɛ ɲɔgɔn kalama fo ka tɛnɛndon tile ban komi Imam Mahamudu Diko ye dantigɛli kɛ yala ale ka dantigɛli kɛra kan 1 de la wa a ka dantigɛli kɛra fan jumɛn fɛ Imam Mahamudu Diko ye dantigɛli kɛ yɔrɔ min na o ye ACI kɔnɔna de ye Amdalaye ACI sunamɔgɔw ka jabalaba dɔ bɛ yen nɔ ONG Alifaruku ka siège bɛ yen nka o fana kɔfɛ u ka alawele yɔrɔ dɔ bɛ yen n'o ye misiriba ye a tɔgɔ yɔrɔ in tɔgɔ dɔnnen don Mutada de la nka bi u y'a yɛlɛma ka kɛ Munazamulu Faruku ye a ɲɛsilen filɛ nin ye pôle économique yɛrɛ ma o yɔrɔ in na ɲɔgɔn kunbɛ yɔrɔ de bɛ yen yiriba dɔ bɛ yen u ka lajɛw bɛ kɛ yen meeting sigira yen nɔ de komi jama lajɛ in sigira yen maa jumɛn jɔn ni jɔnni tun bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw la minnu kelenw tun bɛ kan 1 na olu kelenw de ɲɔgɔn ta ka se wa maa wɛrɛw faral'u kan de minnu tun bɛ kan 1 na yanu u ka se Mutada la ni dɔ ma fara ka fɛn ma bɔ a la o mɔgɔ kelenw olu de nana a bɛɛ ye diinɛ jituraw ye diinɛ ɲɛmɔgɔw don wa jamana in diinɛ ko a caman da b'a la olu de nana nka n bɛ se k'a fɔ caman faral'u kan yen dɛ caman faral'u kan yen ka d'a kan dɔw ma se ka taa kan 1 na wagati min na weleli kɛra k'a fɔ imam 2 minnu tun welela k'u bila la walasa jama kana lajɔ kan 1 da la a kana taa kɛ fitinɛ ye u ko mɔgɔw kana an ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka misiri la donc jama taara yen de yen fana jama débordera dɛ jama cayara jama tɛmɛ donc a laban nana yɛlɛma jamakulu fanga bonyana kosɛbɛ a fanga bonyana u y'a yɛlɛma ka kɛ meeting ye i b'a ye fɛla fɔ
kumabagaw olu bɛ sanfɛ jama tɔ bɛ duguma kuma ninnu kɔni kɛra yen de mɔgɔ minnu ye dantigɛli kɛ yen u ka ca wa mɔgɔw ka ca Imam Ablaye Koyita ye dantigɛli kɛ Jabi ni ale ye radio danbe ɲɛmɔgɔ ye bi ale fana tun bɛ yen nka ale tun bɛ jate i b'a fɔ maître de cérémonie min bɛ kuma di mɔgɔw ma Sufi Bilali Jalo ale fana tun bɛ kɛnɛ in kan kuma dira a fana ma a kumana Traoré ba yɛrɛ ni o ye Mohamed Traoré da sera a ma ale fana tun bɛ yen nɔ a fana kuma dira a fana ma a kumana yala a ye ɲɛfɔli wɛrɛ kɛ wa bon a ye ɲɛfɔli min kɔni kɛ ko b'ale min kun kan n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ tun kan ka kuma ka jama fitinɛ ale de tun kan ka kɛ nka basigi kuma yɛrɛ ka bɔ kɛnɛ in kan a kuma fɔlɔ bɔra ale de da an t'a lamɛn an k'a lamɛn an b'aw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛmatonya na ka silamɛya foli kɛrɛnkɛrɛnnen di aw ma nin ko in ne kun kan ka fɛn min fɔ ne bɛ karafe don yɛrɛ da a ko la ka da ka ɲɛmɔgɔ n kɔrɔkɛ an ka alimami n'o nana kɛnɛ kan ka fara an ka alimami tɔw kan an ka ɲɛmɔgɔya ale de o kɔntarandi bɛ kɛ sokɔnɔ ko ye ni fɛn min bɛ kɛ o kɔfɛ ale bɛ yamaruya di baara kalan bɛ kɛ cogo min na kɔrɔba de bɛ fɛn fɛn jeni ne dɔn ko an ka sokɔnɔ bi a tun ka di n ye n k'ale de sɔrɔ nka Alahu Taala y'a kɛ an ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ telefɔni na n tun bɛ kɔntarandi kunfɔlɔ kɛ a ye ne kɔni bɛ minisiriw fɔ a ɲɛfɛ ka silamɛ jama fo nin ko minnu filɛ ni diinɛ dɛmɛ don Mahamadu Diko ko tɛ Usman ko tɛ Mamadu ko tɛ Jabi ko tɛ nin ye Alakira Muhamadu ka sunna min ma ka diinɛ ye ni diinɛ min ye diinɛ an b'o latɔla fo ka taa se an joli tɔni la nin waleya minnu filɛ nin ye nin bɛɛbagali minnu filɛ nin ye nin bilenji minnu filɛ nin ye nin ko minnu b'a n'u bɛ boli olu t'an bɔ an ja kan k'an boli fɛn na kɛ sababu ye an bɛ segin Ala ta ani kira ta hikima kɔnɔna na an kun t'a fɛ nin n'a ɲɔgɔnna kɛ se ka pase bi jamana in bɛ lahalaya min na jamana in bɛ taabolo min na ka taa ye an minnu kan ka tasuma faga n'anw tilala ka kɛ ɲɔgɔn senmasɔnbɔbagaw ye n'anw sera ka kɛ fitinɛ ɲinibagaw ye mɛ ni Alahu Taala sɔnna ma a tigilamɔgɔw bɛ istihzaazu min ɲinina ahlu sunna wal jamaa qawmun uqala hakilitigiw de don kodɔnnaw de don maabasigilenw de don ɲɛɲɛkɛlaw de don u ma deli ka tiɲɛli kɛ a ma kɛ Alahu Taala sɔnna ma a ma to an ka ɲɛmɔgɔw kɔ ni fɛn fɛn bɔra nin ko in kɔnɔ ni Alahu Taala fana ma jama b'o mɛn o ye fɔlɔ ye a filanan ye min ye plainte min nana k'an kɔrɔkɛ birifin ni a ye lamɛnni kɛlen na o kuma an tɛna don o kɔnɔ mɛ fɛn min b'a la k'an ye ayiwa maa su ko kɛ fagali kuma fɔ k'an ye maa su fana ko kɛ nɛnini kɛ ne ko famakɛ in ma ko nin ye kabako ye k'a fɔra anw de ma yan k'anw ye kafiriw ye k'a fɔra anw de ma yan k'anw ka misiw ye gosɔnyɔrɔw ye k'a fɔra anw ma yan k'anw de kusi bɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn bɛɛ lajɛlen fɔra anw fɔra ne yɛrɛ b'o kalama ne ye mɔgɔw kɛ nin bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ k'an ka misiw f'u ye misali bɛ sɔrɔ janko ka taa se n'aw ma. Kɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Imam Mahamadu Diko rajali y'a jira k'a fɔ min ye kan ye a tun tɛ yen nka ninnu labilalen kɔfɛ ni u sɛnsɛnna ka taa n'u ye lajɛba kɛra mutada la o filɛ ni hamdalayi ase 2000 la hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ bi kɛ ko maa o maa ye dantigɛli kɛ kɛnɛ in kan ko an tɛna se k'a bɛɛ lajɛlen lamɛn e yɛrɛ m'a fɔ k'a fɔ Imam Mahamadu Diko ale ye dantigɛli min kɛ ale tun tɛ kan na nka jamalajɛ yɔrɔba in na hamdalayi ase kɔnɔ nk'ale y'i kanbɔ a y'i kanbɔ a tun bɛ yen a tun bɛ gulokiba jɛman na n'i y'a dɔn fini ye kɔrɔlen fini birilen b'a kun na a nana kɛnɛ kan Imam Diko yeli o fana ye mɔgɔw ka dusu da ka d'a kan ale donnen don ni ko min ye o ye lasabalili de ye mɔgɔw ka sabali an t'a yɛrɛ lamɛn an k'a yɛrɛ lamɛn Ala tanu ka barika da Ala ye ka Ala fo lahalaya bɛɛ lajɛlen k'a ɲini Ala fɛ a k'a ka hinɛ n'a ka kisi a k'o caya kiraba in kan a n'a kun dun kanimaw n'a jɛɲɔgɔnw Ala ma yafara an bɛɛ lajɛlen ma Ala ma bɛɛ na sababa alisilamɛw anw bɛ maa min nɔfɛ o ye Ala ka sababa o tuma anw ni fɛn min ka kan o ye jumɛn ye
ala ye se dama ka tabo ka tasara ala ka yapa a fɔra k'an woro de ladi o ye ala ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam na do la an ka o ye min fɔ ni ala sɔnna an ni kunna ɲɔgɔn ye hakilimaya la ko in jateminɛ a ka kan ka se jama ma secogo wɛrɛ la min b'a to faamuya bɛ kɛ hakiliw bɛ sigi o baaraw bɛ kɛ ni ala sɔnna nka sanu cɛ an bɛ min ɲini maaw fɛ ka bɛɛ dɔ kɛra mantonya la ko min filɛ nin ye an ka n'a don an n'a jɔyɔrɔ ta a ye procureur to yen maa wɛrɛ to yen ayi u ye nasaratu sayatinu ye a donna an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka dilan cogo min na an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ban sawara a donna maaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu sabara min n'u b'a don u sen na o ka sɔn o b'a bali k'u fɔra ɲɔgɔn kɔɔriw bɔra la tariku b'u sɛbɛn ni ko donna an ni ɲɔgɔn cɛ an ka segin ka taa ala ma an k'a ɲini ala fɛ nin ko in a bɛ basigi an ka na sɔn abada min bɛ fɔ nazaraw ka kan na nous pousser à la faute voilà i dusu ka bɔ fo ka taa ko kɛ min b'a to ni dɔ b'i bolo o bɛ yɛlɛma ka kɛ jalaki ye hakilima ka baara ye a kana maa ɲini a kana maa buja a kana faama ta tɔgɔma a kana maa wɛrɛ ta non a kana o kɛ a y'o to yen a y'o to yen mɔgɔ kana kotoba yɛlɛ nin ko in na tuma in na ko an b'o kuma fɔ a y'o to yen a fɔra an ka maa min ladege min fɔra an ɲɛna a bɛɛ fɔra an ɲɛna a bɛɛ fɔra an ɲɛna f'a sera yɔrɔ la ala kan na n'a y'u kawlo laka illa anw b'o de ladi anw ka kan ka tɛmɛ maaw ka nin fɛn min ye o de ye sabali ni yɛrɛ minɛ don nafsi barisa anw ka kɛra de y'a jira k'a fɔ ko cɛfarinw tɛ maa minnu bɛ ɲɛɲini baw kɛ wala k'a fɔ k'a k'u fɛrɛ cɛfarin ye maa min bɛ se k'a dun olu dusukun ka tuma min ni funu nana parce que adamaden fununen tɛ ko ɲuman kɛ an tɛ ko ɲuman fɔ an kana sɔn ma bada anw ka jamana in bɛ lahalaya min na bi an mago bɛ hakilisigi la an mago bɛ basigi la ko minnu bɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bi a ka kan ka hakili di an ma an kana sɔn a bada an yɛrɛw ka kɛ sababu ye k'an yɛrɛ sɔrɔ ko dɔw la ko in tasuma ye tasuma o tasuma n'a wulila an b'a ɲini ala fɛ anw ka kɛ sababu ye k'a ban nka an yɛrɛ kana kɛ a wuliba ye ni maa min ko k'a b'a wuli an k'i minɛ i tɛgɛ ma ni hakili k'a jiri la k'a fɔ ko tasuma ye a wuli an ka yafa ɲɔgɔn ma an karamɔgɔ an bɛ dugawu k'a ye kuma minnu fɔ ani yɛrɛ minɛ kuma minnu fɔ ala k'a k'a ma baraji ye aw yɛrɛ minnu la ka jɔn a y'a fɔ cogo min kolikajɔn in tɛ ale kama a tɛ ne kama tɛ mɔgɔ wɛrɛ kama tɛ ala ka diinɛ in kama tiɲɛ don ala ka diinɛ in ta walahi diinɛ in na an tɛ yɛrɛ an tɛ siga nka o bɛ kɛ ni ko dɔn ni faamuya ni sabali ani jamana a kɔlɔsili ni a makari parce que an ye mɔgɔw ma bɛ sigi la a bɛ y'an balima ye a bɛɛ y'an ko kɛ ɲɔgɔn ye an jugu tɛ yan o an kana sɔn a bala sabaraw bɛ yen an ka kun don o la an ka nin ko an ka nɔgɔya an ka ɲuman fɔ an kana ko wɛrɛ fɔ ni ala sɔnna alahu a y'a fɔ cogo min an bɛna sigi k'a lajɛ hakilimaya la ko in bɛ dilan cogo min na k'a sɔrɔ an ka taa yɔrɔ la ni ala jɛna n'a ye fana inshallah dalen b'a la k'a fɔ k'a bɛ dilan a bɛ dilan wala a bɛ dilan ni ala sɔn ko in bɛ maa minnu maaw b'a la ayiwa anw ka mɔgɔw don an jɛɲɔgɔnw don an n'u jɛra kow la an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ anw ka jamana in na ko o bɛ yen o t'a bali ko an bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ se k'an ka telefɔni bɔ k'u bɛɛ wele kelen maa min yɛrɛ don ko nin kun na an bɛ se k'a wele ɲɔgɔn don ni y'a wele hali nin ko a k'an sɔrɔ so a da adamaden ni ko o kɛra min bɛ kɛ fana o bɛ ko an deli k'a wele ko la a bada k'a fɔ ɲɛ ko ayi walahi m'o sariya hali n'a sɔrɔ ko wɛrɛ bɛ yen min kɔni ye tiɲɛ ye o ka fɔ dɛ o kuma nin ko in an bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ ni ala sɔnna mɔgɔ kɔni bɛ seko bɛɛ lajɛlen tigɛ pour que ko ka dilan an b'a ɲini ala fɛ yan ala k'a dilan. nin tun ye imam mahamud diko ye rajal a tun bɛ diya ne ye kosɛbɛ n'i tun sɔrɔla nin kɛnɛ in kan nka i ma se kɛnɛ kan nka i ye walawalali minnu kɛ a kɛra i n'a fɔ e tun b'a kɛnɛ kan kan e na kuma minnu fɔra ye hali n'a y'a sɔrɔ jama min bɔra dɔw ye ko lakali dɔw ta ye ko ɲɛɲini ye wa diinɛ yɛrɛ a kanu ye dɔw se ye tuma dɔ la olu kɛrɛfɛmɔgɔw ka kumaw ka gɛlɛn kosɛbɛ hali tuma dɔ la kɛ nin ko in a kɔlɔlɔ tun bɛna se maa minnu ma yala e ye fɛn mɛn olu da k'a daminɛ kabili kan na fo ka se jama lajɛ yɔrɔ in na
minnu ye kuma minnu fitinɛ tasuma fa kumaw tɛ wa an yɛrɛ imam Diko ka kuma lamɛn tiɲɛ yɛrɛ la a ye ne yɛrɛ hakili sigi ka dɔn k'a fɔ kuntilennaw bɛ se ka kɛ o tɛ kelen ye n ka karamɔgɔ dɔ y'a fɔ n ye kabini kira tile la sallallahu alaihi wasallam fɔɲɔgɔnkɔ bɛ diinɛ taabolo sira dɔw la i b'a sɔrɔ a ka sebaw n'o ye ciden sallallahu alaihi wasallam a ka sebaw dɔ ye dɔ kɛ dɔ m'o kɛ dɔ ye baara dɔ kɛ dɔ m'o kɛ tuma dɔ la dɔ ye ko dɔ bila dɔ kɛra o matarafaba ye dɔ y'a fɔ n ye ka fɔ don dɔ la ciden sallallahu alaihi wasallam Muhamadu k'a ye mɔɔw ci u tatɔ ci la ciden ka yamaruya kan ko ni seli waati sera ko ka seli a delila ka nin kuma in fɔ n'i ye jateminɛ kɛ alisamaya diinɛ na n'i bɛna taa dugu ta la n'i ta waati n'o ni seli waati gunna ɲɔgɔn na hali n'a y'a sɔrɔ a ma se dɔw bɛ seli jɔ ka kɔn seli kɛli waati ɲɛ dɔw yɛrɛ taama tɔlama ni seli waati sera u b'u jɔ ka seli jama farila ka kɛ fila ye o jama min farila ka kɛ fila ye tuma min na u sera ciden ma sallallahu alaihi wasallam a ko nin jama kelen-kelen n'a ye min kɛ ko ka ɲi fɔɲɔgɔnba tɛ diinɛ kɔnɔ ten faamuyali cogow b'a la bɛɛ bɛ kuma n'i ka dalu de ye ne yɛrɛ kɔni ka hakili la hali ni diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ ka kuma a ka ɲi ni fɔɲɔgɔnko nana a kana kɛ fitinɛ ye n'a tun bɛ se ka kɛ bɛɛ bɛ sigi karisa e ye nin fɔ ko nin ye silamɛya sira ye i ka dalu ye jumɛn ye alikuran ani ciden sallallahu alaihi wasallam a ka hadisaw la a ka taabolo n'a ka tasiraw la n'i y'o fɔ i ka dalu ye fɛn min ye i b'o fɔ ni maa min ko ayi e y'a fɔ cogo min wala i bɛ k'a kɛ cogo min a tɛ kɛ ten o fana man kan ka hakilina ta k'o fɔ alikuranɛ ma min fɔ ciden sallallahu alaihi wasallam a ma min yamariya wala a ma jeni min ye wala a ma mɔɔw kan wele ka taa min ma bɛɛ bɛ kuma n'i ka dalu de ye wa daluw ka sɔrɔ alisilamɛya daluw la n'o kɛra tuma dɔ la maa minnu bɛ tugu karamɔgɔw nɔfɛ ni min diinɛ ye wala min ŋaniya ye limaniyana ni min ye i bɛ t'o ta sira fɛ nin ko in kɔni ne jose a kɛra ni kamanaguanko ye dɔɔni o yɛrɛ de y'a kɛ an tun b'an da don a ko la nka kabili kan na fo ka se mutada la e ye nin bɛɛ lajɛ yala min ye diinɛ ɲɛmaaw ye hali sɛrifukɛ kɛ n'o ye Usmani Sɛrifu Madani Hayidara ye an y'a ka kumaw lamɛn mɔgɔw bɛ se ka bisigiya lamɛnlen kɔfɛ ka fɔ a ye basigi ani kanbɛn de ɲini silamɛw fɛ minnu fana kumana yala e mɔgɔw sɔrɔ u ka kumakanw n'u ka kɛwalew la minnu ye diinɛ ɲɛmaaw ye dɛ cɛfɔ ni kanbɛn nin ko la yala bɛɛ ye o hakilinaw de ta wa bɛɛ y'o dantigɛliw de kɛ wa e yɛrɛ ye nin ko in faamu cogo di raja la ni ko n ka faamuya fɔ nin na n bɛ se ka fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ fɔɲɔgɔnkɔ bɛ se ka na nka ka fɔ ko ka gɛlɛya ka se fo nin yɔrɔ ma n'i y'u kɔmɔgɔw ninnu sen bɔ a la a tɔ b'i dɛn n'i ye nin ko in wuli sababu lajɛ Sirifukɛ ka kuma y'a jira k'a fɔ ale yɛrɛ tun tɛ Bamakɔ a welela ka nin kibaruya d'a tulo kan a y'a ka bagajiw ta ka segin Bamakɔ joona ale de ye silamɛw ka ɲɛmɔgɔba ye Mali kɔnɔ a ko a ka kuma dɔ la wagati janw kɔnɔ a ko ne nɔfɛmɔgɔ tɛ yen ne y'a ɲini min fɛ k'a ka mɔgɔ wele fanga la nka ni jama cayara i tɛ se bɛɛ la dɛ mɔgɔ dɔw bɛ ko dɔw kɛ a bɛ se ka kɛ tiɲɛni i bɛ bɔ a kalama o ye Sirifukɛ ka kuma ye n'i nana meeting kɛyɔrɔ fana la kunun ka Imam Diko fana ka kuma lamɛn ale fana ye basigi kumaw de fɔ a ko n dɔgɔnin ma deli k'a wele ko la ko min kama a tun t'a la dɔgɔnin fana seginn'o kan o don kelen a ka misiri la o b'a jira k'a fɔ silamɛ ɲɛmɔgɔ ninnu fili donna ko la mɔgɔ dɔ de ye weleli kɛ Hayidara tɔgɔ la Hayidara nɔfɛ mɔgɔ dɔ de ye weleli kɛ hali o la a ko n'a tun y'a dɔn k'a bɛ kɛ tan n'a tigi a tun y'a dɔn k'a tigi bɛ weleli kɛ a tun b'a fɔ k'a ka bɔ a ma nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ kɔmɔgɔw an bɛ kuma olu de fɛ Ansarudine tɔndenw ani minnu bɛ suna ɲɛmɔgɔw dɛmɛ u ka tagabolo n'u ka hakilinaw la Alakira ka tagabolo u ko dɛmɛli sira ko de ye suna ye an b'a f'u fana u ka sabali ninnu bɛ bila wagati min na ka bɔ kan 1 na Imam Ibrahim Jabi ani Mohamed Traoré cortège ba de wulila ka bɔ kan 1 na ka se Mutada da la moto 100 yirika caman klaxonniw de bɛ kɛ nisɔndiya kɛra imam min yɛrɛ bɛ yen ni o ye Jabi ye
nin kɛnɛ in kan a kɛra cɛgasi don dɔ ye dɛ u y'a sankɔrɔta i n'a fɔ a ye ko de kɛ ko min n'a ye sebaya de sɔrɔ nka ne hakili la nin ko in na mɔgɔ si ma gagné sebaga tɛ nin ko yɛrɛ la diinɛmɔgɔw ka se kiri la ne bolo nin ye kumasuli de ye ka se hali silamɛya ma sigi de kan ka kɛ nin ko in kɔfɛ Sufi Bilali da sera a ma u yɛrɛ damaw ka sigi hali ni sigi in bɛ gɛlɛya kuma dɔ la u ka bɛn ko dɔ la ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ diinɛ wɛrɛ maaw ɲɛ banna dɛ sisan i b'a dɔn k'a fɔ fɔɲɔgɔnkɔ mana na a silamɛya la n tɛ karamɔgɔ ye n t'a ɲɛdɔn nka ni fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ tɛ an ka kɛ hali n'a kɛra fɔɲɔgɔnkɔ ye kɛ aw minnu ye Ala ka diinɛ kalan a dɔnniya bɛ aw minnu na maa si tɛ kuma ni hakili ye o tɛ silamɛya ye dɛ silamɛya ye de i bɛ kuma ni Ala ta de ye ani ciden sallallahu alaihi wasallam tuma dɔ la a ka hadisa dɔw bɛ yen ne yɛrɛ ka kalan ma s'o ma nka karamɔgɔw tulo bɛ na ni fili sɔrɔla baara la n ka kuma na u k'a la tile hadisa dɔw bɛ yen u b'a fɔ ko hadisa sɛhalenw o ye k'a daminɛ kabini ciden na sallallahu alaihi wasallam ale min b'a kɛ seereyaw de bɛ sɔrɔ ka na fo ka na se mɔgɔ ma min y'a kuma fɔ o seereya juru de bɛ lajɛ ni siga sɔrɔla kabini ciden sallallahu alaihi wasallam fo ka na se a fɔbaga ma ni siga sɔrɔla o sira la dɔrɔn mɔgɔw b'a fɔ k'a kuma fɔra a kɛra tan nka tuma dɔ la a sira in sɔrɔli o b'a to maa bɛ se ka da la wala maa bɛ se ka sigi a la silamɛya tɛ maa ni dongo diina ye o hali n'a kɛra maa ni dongo diina ye a bɛ kɛ Ala ni dongo diina de ye a bɛ wajibiya silamɛ de kan i k'i bɛrɛ bɛn k'i bɛn Ala ka kiiti ma silamɛya tɛ maa ka hakilina ye dɛ ni maa ka hakilina don ciden sallallahu alaihi wasallam ale ye kuranɛ ye sabu u y'an b'a ɲininka a ko yala mɔgɔ bɛ se ka ciden misaliya ni jumɛn ye n'a kɛra fili ye u kan wele ka na tile an b'a ko ciden jogo ye kuranɛ de Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a jogo ye alikuranɛ de ni fɔɲɔgɔnkɔ nana don silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ taabolo ni taasira la bɛɛ ka na n'i ka dalu ye bɛɛ ka sigi ni Ala ko kɔni don fɔɲɔgɔnkɔ t'a la anw ye diinɛ kumakɛla dɔw ye jamana dɔw kan u ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛyara dɛ tuma dɔ la yɛrɛ hali u ma bɛn fɔ la nka u m'u ka balimaya tiɲɛ dɛ u m'u ka kelenya tiɲɛ ne hakili la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw dali masa de y'a fɔ k'an bɛ ka minɛli kɛ ni silamɛya juruba kelen ye hakilinaw ni fɔɲɔgɔnkow bi sɔrɔ a la o taabolow ni taasiraw bi sɔrɔ a la n'i ye fɛn fɔ min mɔgɔ dɔnnikɛla ko a ma sɔn a wele a ka sigi o kɛra gundo lasaw o kɛra bange lasaw bɛɛ k'i ka dalu fɔ fɛn min an bɛɛ bɛ taa kan ɲininka Ala fɛ hali ni fɛn dɔ fɔra ne nin bi siran dɔɔnin nka ne bɛ min fɔ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ye u k'u kɔlɔsi dɛ fɛn min Ala bɛna an bɛɛ kan ɲininka wallahi maa o maa ye fɛn o fɛn kɛ wallahi dali masa bɛ n'i kan ɲininka don na don min se tɛ jɔn ye jamakulu in minnu bɛ taasira ni taabolow la an ka sira Ala ɲɛ dɛ bɛɛ k'i yɛrɛ kun kasi maa ti don maa nɔfɛ jahanama kɔnɔ koyi nin ye karisa ye fo n'a kɛra ciden sallallahu alaihi wasallam min fɔra n ye ni maniyanen don n'a ye o de ye k'a fɔ lahara dɔ don ale bɛ damakasi kɛ Ala ye a man don ye Ala k'an fara o mɔgɔw kan kuma laban bɛ fɛ wa an denkɛw ka kuma dɔ bɛ yen i b'o dɔn wa denkɛ jumɛn Abdulayi ani Ali n b'o dɔn ko bɛɛ k'i ta kɛ ni min ko i b'i sun i b'i seli ko bɛɛ k'i ta kɛ n'aw ma bɛn a kana ka maaya tiɲɛ a kana ka kelenya tiɲɛ ni kuma dɔ fɔra sisan ni dalu b'e bolo k'a fɔ o kuma tɛ sababama ye na n'i ka dalu ye alikuranɛ ani kira ka suna la n'i y'o fɔ a man ka kɛ ni nani ye a man ka kɛ ni lagosili ye a man ka kɛ kuma ye kuma min a bɛ fitinɛ don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ sabu anw kun fiyewu anw de ta ye Ala ɲama ye kan t'o fan dɔ fɛ dɔ y'a fɔ n ye ko lahara dɔ don bɛɛ bɛ yɛrɛkun de kasi a bɛ fɔ cogo di yɛrɛ ya nafsi i ye mɔgɔ ma wililen ye lahara bɛɛ bɛ wulinin de ye ne ko a bamanankan ɲuman ye jumɛn ye de ne yɛrɛbakun bɛɛ b'i yɛrɛ de jɔrɔ bɛɛ b'i yɛrɛ jɔrɔ kɛnɛ min kan min fɔra ye ni limaniyanen don hali furucɛ b'i dogo furumuso la furumuso yɛrɛ b'i dogo furucɛ la denw b'u dogo faw la faw yɛrɛ bɛ hami n'u yɛrɛ ye o bɛ kɛ don min an t'an kɔlɔsi bɛɛ b'i yɛrɛ kasi don min an tɛ miiri o la bisimila rajal e ta ye jumɛn ye yanni an ka an denw ka bilasiralikan kɛ ne bɛ se ka min fɔ nin kɔrɔfɔ in bɛɛ kɔfɛ nin bɛɛ ye kangaridakan de ye k'a lase alisilamɛ caman ma a bɛ se ka tali kɛ hali diinɛmɔgɔw la Ala ta in olu de y'o kalan olu de b'o dɔn mɔgɔ min t'o dɔn o de ka ca anw dun ɲɛ b'olu de la olu kan ka kɛ misali ɲuman de ye n'anw bilala ɲɔgɔn na anw kan ka se olu de ma hali jamana faamaw i m'a ye ni ko gɛlɛyara ko ka silamɛ ɲɛmɔgɔw wele k'u lasigi ka kuma fɛ u ka kuma jamana ɲɛmɔgɔw fɛ donc nin ko in kɔni leçon dɔw de kan ka bɔ nin kɔnɔ kalan dɔw de kan ka bɔ nin kɔnɔ tagabolo ko
o manga ka kɛ Ayi. sira ye min bɛna ni min bɛ jamana ci tagabolo ko tɛ bi ko ye dɛ. ayi silamɛya jujɔn nani ni o ciden sallallahu alaihi wasallam k'ale mantonw bɛ tila jamakulu dɔw ko a bɛ bolofara 70. e m'a fɔ k'a mantonw ka ban. awɔ nin bɛɛ an ka wulikajɔ kun bɛɛ tɛ an ka k'a mantonw de yan. nin bɛɛ ko an bɛ kira nɔfɛ an bɛ ala nɔfɛ don min na kira fatura Seydina Abubakar Sidik a ko madinakaw n'a y'a sɔrɔ ko aw minnu tun bɛ a silamɛya la kira bɔtoli aw ka silamɛya ye kira bɔtɔ ye ko kira fatura dɛ la ilaha illallah nka minnu bɛ yen n'olu bɛ ala de bato ko ala ma fatu wa ala tɛna fatu u ye kangari da ko kuranɛ haya dɔ bɛ yen ne ka kalama so ma ko yala aw bɛ se ka taa kɛlɛda la diinɛ na tuma dɔ la n'a fɔra kɛlɛda an hakili la ka kala ta ka muru ta ka pamuru ta o tɛ dɛ jihad n ye cɛkɔrɔba dɔ ɲininka maka n ko yala jihad ye mun ye ka taa kɛlɛ kɛ ala ka diina sira kan kɛlɛ sugu ka ca dɛ dɔw bɛ kɛlɛ kɛ ni biɲɛ ye dɔw b'a kɛ ni muru ye dɔw b'a kɛ ni marifa ye nka jihadi la sɔn hɛrɛma ye jumɛn ye k'i yɛrɛ fɛsɛfɛsɛ k'i bɛɛ yɛrɛ bɛn ka bɔ ni dɔgɔ ma ka ala ta kɛ o jihadi fanga ka bon kosɛbɛ fɛn min n'an bɛɛ jɔrɔla n'an yɛrɛ ye ɲɛmɔgɔw n'u jɔrɔla n'u yɛrɛbakun ye ka jɔrɔ n'u kɔmɔgɔ ye ka dɔn nin kelen na ne bɛ taa ɲininka nin bɛɛ ka ko la cɛkɔrɔba dɔ ko ma ko lahara ko minnu ye filibanciw ye ala k'an kisi ma dɔw b'a fɔ k'u bɛ sitanɛ jalaki sitanɛ b'a fɔ i kana jalaki dɛ e yɛrɛ ni dɔngɔ i miɲɛ i nege i nata yɛrɛ bonya o de y'i don i nin da fɛ ne tɛ n'o bɛ ko min na o bɛɛ t'i yɛrɛ kun fɛsɛfɛsɛ yanni fɛsɛfɛsɛli donba bɛ se maa minnu bɛ yen n'u tugulen don diinɛ ɲɛmɔgɔw nɔfɛ ko olu ye kunfinw ye ko diinɛ ɲɛmɔgɔw ye maa kalannenw ye mɔgɔ minnu ni u tugura maa nɔfɛ ni maa min y'u bila sira dunnen kan sira jɛlen tɛ dɛ fo sira dunnen n ko fatiya yɛrɛ ne ko karamɔgɔ ne ko kuranɛ haya jumɛn bɛ yen min b'a fɔ ala kana an bila sira dunnen kan ala k'an bɔ filibanciya baaraw la ala kana an tugu filibanciw kɔ nka n'i t'a fɛ ka tugu filibanciw kɔ rajalen ni ne i m'a ye ne ma kuranɛ kalan kɛ ne nimisalen don nka fɛn min hali maa si san 90 san 100 i bɛ kuranɛ kalan i bɛ diinɛ faamuya ɲini bada dali masa ko k'ale man da foyi kama fo n'a kɛra ale alahu batolen ye kuma dɔw b'i fɛ an ka denw ka kuma lase wa i ye kuma in bɛɛ fɔ ka ban ne kɔni tɛna foyi fɔ halisa nin ko in nimisa ala ka fitinɛ ala ka tasuma ni ɲɔgɔnna ma wa minnu fana ye weleli kɛ an k'o yɔrɔ fana fɔ dɛ sariya de bɛ jamana fana kɔnɔ ko min filɛ nin ye nin ko in mɛnna ka na dɛ i b'a dɔn bɔlɔlɔ u b'a fɔ min ma ko réseaux sociaux vidéo caman de bɛ kɛ n'i ye o fitinɛ kumaw nin bɔ nin ko in na n'i y'o nin bɔ nin ko in na a tɔ b'a dɛ tuma dɔ la maa bɛ se ka kuma dɔ fɔ a ka misiri kɔnɔ n'a danna a ka misirimaw ni ɲɔgɔn cɛ hali minnu yɛrɛ ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye u ka dɔ bɔ diɲɛ yɛrɛ kibaruya cɛrinkow la n bɛna mun f'i ye awɔ hali an bɛ fangalatɛmɛ fanga hali an kunnafonila siraw kabini fangalatɛmɛ fanga in daminɛ n ni transition in n'a bɛ ɲɛ Mali bolo u ka Facebook tigɛ Mali la i b'a dɔn nin karamɔgɔ in bɛɛ n bɛna f'i ye mɔgɔ ka dɔgɔ a la min ka kumakanw tɛ ta k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ bɛɛ b'a ɲɛci dɔn bɔlɔlɔ tiɲɛ don hali anw bɛ baara min na radio la n ko kɔlɔsilibagaw de b'an na kumakan minnu bɛ bɔ anw yɔrɔ la ka lase jama ma tuma dɔ la mɔgɔ dɔw bɛ yen olu b'a lamɛn fɔlɔ yanni a tiɲɛni barika ka se ka se jamana denw ma mais bɔlɔlɔ kan i b'i sigi ka so bɛɛ kɛra kunnafonidila ye bɛɛ kɛra kumakɛla ye n'i ye bitɔn digi dɔrɔn ni ja bɔra n bɛna mun f'i ye fɛn dɔw ka ɲi mɔgɔ wɛrɛ la mais a ma ɲi karamɔgɔw la dɛ o de la an y'a fɔ karamɔgɔw ye u k'u sen bɔ Facebook ko in na hali n'u sen bɔ a la min bɛ tali hali kumaw ni kumaw bɛ taa n'a bɛ cɛrin a ka labɛn u k'u hakili to u ka fɔta la a ka labɛn ka da kan maa wɛrɛ ɲɛ bɛ kɔɲɔmuso la min t'a cɛ ye dɛ nka nin ko in a bɛ laban fɛn min ma o ye Ala ta de ye an k'an denw lamɛn bani a b'an bɛɛ bilasira min ko bi su min ko bɛ seli jɔ don kana se a na ɲɛnɛ bɔ min ko bi su min ko bɛ seli jɔ don mana se a bɛ ɲɛnɛ bɔ bakankɛnɛ bɛ ɲininka bagan marala sini jɔ don mana se a bɛ ɲɛnɛ bɔ forotigi bɛ ɲininka foro marala sini jɔ don mana se a bɛ ɲɛnɛ bɔ jagokɛlaw bɛ ɲininka
nga firiki tilashini Allah jondo manasi abinyene ba sinyanya mananyini nga sinyanya kitilashini jondo manasi abinyene ba wani nyumange jena nyumande biye kiyama jodo manasi abinyene ba ni jugumange jena jugumande biye lahara jodo manasi abinyene ba nyumangala visarani nyumasara ishini jodo manasi abinyene ba jugu mangala nasarani jugu manzara ishini jodo manasi abinyene ba mingo besho mingo beseli jodo manasi ananyene bo Rajal ne ko yandenw ka kuma mɛn wa ɲamɛ an den ninnu bamananw ka kuma tɛ ko ni denmisɛnnin tɛgɛ kora ka jɛ k'a ye se ka makɔrɔba dɛgɛ nɔɔni denmisɛnninya tɛ maa tiɲɛ koyi nka ne b'a dɔn k'a fɔ ninnu lamɔnna u fa fɛ u fa tun ye ne teri de walahi ni bɛɛ tun ye nin faamu ɲantuma an ye ɲɔgɔn minɛ bɛɛ bɛ yɛrɛkun kasi bɛɛ tun bɛ yɛrɛkun kasi yanni ka maa wɛrɛ kasi bɛɛ k'i yɛrɛ kasi kiti min bɛ i ni ala cɛ i ko i dama kasi ala la an bɛɛ lajɛlen an bɛ dugukolo in kan a bɛ n'a fɔ dugutala tile ganna a taara suma minɛ jiri suma na ni waati sera a tɛmɛsennama don ciden sallallahu alaihi wasallam a ko an ka doni siri ka taa dugutala lahara t'a la karamɔgɔkɛ ne ko ciden ye mun fɔ doni siri cogo na ko doni la sɔn hɛrɛma k'o ye ala ɲɛ siran ye de hakili la k'a fɔ e ni ne ani cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw olu kɔni bɛ nin dɔn nka nin ko bɛ maa minnu bolo n'o ye sariyatigiw ye n'a tun y'a sɔrɔ k'a fɔ anw ma lamɛnli kɛ ne yɛrɛ tun ka hakili tun ye fɛn min ye sariyatigi ninnu nin n'a ɲɔgɔnna ko jamana in bɛ lahalaya min na bi hali n'a tun y'a sɔrɔ k'a fɔ olu b'u ka baara de la jamana in bɛ dakun min na fɛn min hakili de bɛ baara kɛ sariya bɛ bila tuma dɔ la ka kanbɛn cɛfɔ ni kanbɛn ɲini mun ni ɲɔgɔn cɛ tuma dɔ la n'a kɛra fitinɛ ko ye a kɔlɔlɔ bɛ se ka se faso ma n'o tɛ sariyatigi ninnu sigin o tiɲɛ don a bɛ fɔ k'u ka sariya labato nka sariya min bɛ boli k'u bɛ sariya in laboli jamanadenw de tɔgɔ la a filanan fana ye fɛn min ye sariya kun de ye ka fitinɛ tasuma fa o ni hakɛtigi ka hakɛ dira ma jalakitigi ka sɔn jalaki kɔrɔ tuma dɔ la fɛn dɔ ka kan ka sama ka taa kiri la o bɛ dabila aw filaw ko hamadi jo tɛ ko dɔ la o tɛ wɛrɛ cikun bɔ dɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ se k'an ka jamana in dafiri ala k'an kisi a ma fɛn o fɛn bɛ se ka fitinɛ don jamana in kɔnɔ ala k'an kisi a ma ne ko nin ko yɛrɛ bɛ cɛ min bolo n'o ye kiri matarafaba ye jɔn dɔ de sigida naani na kiribɔ ɲɛmɔgɔyaso kalifalen bɛ mɔgɔ min na bi n'o ye procureur ye awɔ Idrissa Touré Tourélaka don Tourélaka don nka dunan don tribunal in na nka mɔgɔ tɛ k'a fɔ mɔgɔ tɛ min dɔn dɛ a nalen kura don ale nalen kura don a na kuma ma mɛn o n'a mɛnna a tɛ san kelen a mɛnna baara in na dɛ yala nin y'a ka baara jujɔn ye wa baara in na kabini a bɛ baara kɛ Mali dugumisɛnw ni dugubaw kiriko la a mankutu dɔɔnin don ale de mais a kana commune 4 la o de ye kɔsa in na ye o ye kɔsa in na ye nka nalen baara daminɛra fɛ don min na ani bi cɛ a commune 4 tribunal bɛ ɲini ka na kɛ a ye lamagali kɛ kosɛbɛ commune 4 tribunal bɛ ɲini ka na kɛ CPI ye mɔgɔw bɛ bɔ burusi kɔnɔ dugu de la ka n'u ka plainte don commune 4 la yan o yɛrɛ fana tɛ sariya ye ten o u b'a fɔ ko compétence territoriale mais o compétence territoriale min bɛ fɔ kiri dɔnbagaw ni sariya dungew fɛ e ko ale ka tribunal la a tɛ ɲini ka na Bamakɔ bɛɛ minɛ hali n'a ma Bamakɔ bɛɛ minɛ komi kiiritigɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnya b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ e ye min fɔ sisan sariya y'a fɔ k'a fɔ n'i ka ko kɛra yɔrɔ min i bɛ nɔ minɛ yen ale yɛrɛ ka kiiri ko sigida sabanan de ye minɛ kiri in bɛ kuncɛ don min na u ko k'ulu tun man kan ne minɛ u tun man kan ka d'a kan ne t'ulu ka ressort kɔnɔ compétence kɔnɔ jamana mara ye jamana fɛnsɛ min di olu ma maa o maa b'u fɛnsɛ kɔnɔ olu ka kiri bɛ boli kan nka ni fɛnsɛ min yamaruya ma d'i ma hali n'o ko ser'i ma e kan k'o bila ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min ni kiri sariya tigɛbaaw b'o yɔrɔ la yen tuma dɔ la aw bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o tɛ ni sariya bɔra kalama a bɛ n'a fɔ e tun man ka nin kiri in tigɛ i n'a fɔ e ta kɛra cogo min
nga ne ko yala ale ma dantigɛli kɛ nin ko la wa kunungo awɔ nɛgɛ kaɲa 15 waati an kunnafoni ɲɔgɔn dɔw wulila ka sama k'a ɲininka o jɔnni bɛɛ kɔfɛ Ibusi awɔ ale bɛ kunnafoni di ko ɲɛɲini bɔlɔlɔ de sanfɛ ko ɲɛɲinikɛla don ale wulila ka se procureur ma k'a ɲininka ko min kɛra alimami minnu welela nin togo in na o ka kan a ye dantigɛli kɛ dɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ko cɛ tɔgɔ yɛrɛ di Idrissa Touré jamana sariya o kɔlɔsilikɛla don fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye sariya ye faso kɔnɔ wale o wale bɛ yen n'o kɛra o sariya kankɔrɔ sɔsɔba ye ale bɛ se ka maa wele k'i kan ɲininka n'i ka kan ka bila kiiritigilamaw ka bolo kan hali ni kan ka taa kaso la min bɛ sira de n'ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ tuma min ale yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka kow ta k'a di kiiritigila ma sabu procureur u ni juge fana tɛ kelen ye min fɔra an ye i ɲɛ bɛ nin tribunal in na ala kelen bɛ ka communiquer tribunal don juge ɲumanw na ani procureur ɲumanw yana ka na mɔgɔ min tun bɛ yen Kulibali yan'o fana ka na min tun bɛ yen Dramani Jara n'a tilala ka taa Kucala ninnu bɛɛ taara ni tɔgɔ ye ka bɔ n y'a mɛn k'a fɔ Dramani yɛrɛ a tun bɛ Kucala k'a tɛ an teri don Kucala a bɔra yen an teri don an n'a ye baara caman kɛ wa fɛn o fɛn bɛ yen ni kunnafonidilaw kun kan ko kibaruya don a bɛ se ka ko kɛ dɛmɛ la a b'o dɛmɛ k'an ye a kɔni bɔra Kucala a b'an lafaamu ka baara nɔgɔya min ye ɲininkali ye ka taa procureur ɲininka ko ba dɔ kɛra sa an k'a fɔ procureur an mago b'i la joona n'i ye ale wele dɔrɔn ale yɛrɛ b'i kɔ radio so la k'a tɔgɔ yɛrɛ di tuguni Dramani Jara ayi kɔsa in na min bɛ yen Idrissa Touré nka hali ni ma Idrissa in fɔ n'i ko Touré bɛ ale ko la a bɛ dabila i ma bɔlɔlɔ sanfɛla jɛlen sisan procureur Touré n'i y'a da o ma dɔrɔn a banna Rajal fɛn min bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don misiri kɔnɔ alimami jɔyɔrɔ bɛ yen ne ko karamɔgɔ mɔgɔ minnu ye alimami kankɔrɔ sigiw ye misiri kɔnɔna na olu n'u jɔyɔrɔ don wa ni yɔrɔ min y'u jɔ u b'u jɔ de olu de b'i jɔ alimami kɔfɛ nayibu o de la a bɛ fɔ ko bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don misiri kɔnɔ n'o tɛ ne Jose Tarawele kɔni ni n taara joona n bɛ se ka safa fɔlɔ sɔrɔ nka n'i taara kɔfɛ i na jɔ kɔfɛ dɛ o tɛ tiɲɛ ye a ye min fɔ an k'o lamɛn. Il y a des jeunes de Ansardine olu de plainte dɔ kama mɔgɔ naani kama Imam Jabi Imam Mamadou Traoré ani mɔgɔ fila wɛrɛ dont un certain Dambélé o mɔgɔ fila ninnu ma se ka ye quoi kelen bɛ je crois convocation fɔra kɔ kelen bɛ fana ma se ka ye convocation dira ma se ka ye il s'est pas présenté olu ye plainte dɔ et en appui à la plainte ils ont produit des vidéos ko Imam Mamadou Traoré n'o ye Haut Conseil islamique 3e vice-président ye ani Imam Jabi je crois Ibrahim Jabi ko olu ye olu neni ani ka olu menacé de mort ni ka fɔ ko mɔgɔw ka taa olu attaqué donc o kama olu hakili la u bɛ dankari de kɛ u ka hakɛ la donc olu fanga tigilamɔgɔw saisi pour que kuma ka se ka fɔ o ko la ou bien u ka hakɛ ka se ka lase puisque n'i y'anw saisi ni plainte ye nous on a l'obligation de répondre à la plainte an y'a bila ka taa enquête la ten de parce que n'i nana n'i ka version ye o y'i ka version de tiɲɛ don tiɲɛ tɛ an t'o dɔn fɔlɔ f'an ka bila ka taa enquête la de pour que mɔgɔ i y'a dɔn min kama o fana ka version ka se ka sɔrɔ en fonction de ça on a les deux versions pour pouvoir mieux apprécier et prendre une bonne décision donc a bila kun ka taa enquête la gendarmerie la o de kun y'o ye a kun ye nin de quoi c'est en fonction c'est après ça que olu convocation ci ma k'a fɔ ko u kana lamɛn mais je dois dire en fait que par jour c'est des dizaines de plaintes que nous recevons c'est des dizaines de soit transmis qu'on signe donc ni plainte in b'a la an tɛ se k'o dɔn arrêté depuis ma bord quoi moi ce n'est que hier matin je crois c'est ça hier matin que j'ai su que afin yɛrɛ bɔra an de fɛ yen c'est quand le commandant de brigade m'a appelé pour me faire le compte rendu j'ai compris que voilà que plainte de domaine bɔra an yɛrɛ bara il m'a faamuya c'est en fonction de ça que je donnais les orientations mais minnu wulila u sera ka lamɛn wa gendarme fɛ mɔgɔ fila ye y'u présenté Jabi ni Traoré fila olu lamɛnna effectivement mɔgɔ fila ninnu comme je l'ai dit olu ma se ka lamɛn olu ma se ka sɔrɔ minnu lamɛnna olu de ka PV dara olu de kan ka na n'u ye bi n'an bɔra o baaraw la sisan donc u seni à tribunal la sisan mun bɔra la d'abord il fallait que bɛɛ ka version kalan k'a dɔn min fɔra ensuite on les a reçus ka bɛɛ ka version reprend physiquement bɛɛ ka i hakilinata fɔ i tɔɲɔgɔn kɛ sigilen à la suite de ça min bɛ fɛn n y'a f'u ɲɛna ka sɔrɔ ka ko dante pourquoi parce que en fait moi je crois que c'est des faux problèmes nin ko in pour moi c'est des faux problèmes quand je dis pourquoi des faux problèmes parce que tout est parti de quoi tout est parti de ko an sadiri mɔgɔw b'a fɔ ko silamɛya dɔnkan ye baya de c'est-à-dire i kan'a fɔ k'i b'i kalen fɛn dɔw kan n tɛ nin kɛ fo jɔyɔrɔ 6 wala n tɛ dɔn joli a bɛ fɔ u b'u de wele ko baya
Là, je crois que c'est ce que disent les gens de Ansar. C'est ce que Moron nous dit. Traoré là, eux disent non, Islamia Donkan et Kelendronde. Ça c'est la Shahada. La Shahada. Pour des Islamia Donkan. Ni au lieu au fond, Traoré n'a pas Wadilu Kara. Wadilu Kona de la Abora ou Kumainkan. Il faut qu'on non, donc en vérité, Islamia là, notre Shahada est. Car à Kunfo, comme on allait au fond. Donc apparemment, je ne me famille. Moi, parce qu'ils pensent qu'avec le Djabi ou bien avec le fin de la bouche. Ensuite, je crois qu'on Flana et Djabi et Wadulu qu'on a là, à Koko, le shérif de Madana Haïdara là, il a un enfant du nom de Iba. Iba est à Wadulu Saint-Fait, nous le mode Algénien là, comme on chute de Algénien là, ce genre de choses. Donc, je crois que Djabi a à Wadulu là, comment nous faut qu'à mon manque encore fort. Car explication on dit, enfin, qu'on a là, à Koko, ni mon mieux, c'est comme vous la mort kafirera et que ni kafira kafrika n'a pas gardé, etc. Au de ouf, non. Fait plein de coups et ni fin fladi. Or, pourquoi moi je dis c'est des faux problèmes? C'est que toi, ton interprétation de la religion, c'est pas mon interprétation de la religion. Et reste avec ton interprétation, je reste avec la mienne. Enseignement, et qu'à famille, et d'une famille à Tugame, et qu'à pratiquer tes mains. Ne pas y famille à Tugame, ne pas pratiquer tes. Quand il faut que, et qu'à famille, fruits ou wajibis d'inguna. Ni que, au début, c'est lorsque tu veux imposer ta compréhension de la religion à l'autre que s'il ne l'accepte pas, il peut y avoir problème. Sinon, notez, enseignement, nous tendance la bekoko, il se réclame du Coran malikite. Et en salut, les malikiti, nous faisons au milieu de Wadia, nous faisons les malikiti. Pour moi, c'est où est le problème? Le reste, c'est juste des incompréhensions autour de quelques détails. Ça, c'est des questions d'interprétation. C'est tout. Moi, je suis un sunnite, mais je n'ai rien contre les autres. Et ma famille, ne benga, ne islamia famille, tu vois, mais ne pas pratiquer tenir. Ne ta foko fo diabo fait kana ntanke. Non, et puis il y a des islamia drone de la quoi. En devenant, comment on peut non, nous islamia, en islamia, ni kafri, anti quoi. Et il y a l'église évangélique, il y a l'église catholique. Et de là où il y a aïe. Bébé Tony a compris, il y a interprétation et chrétien là. Antésignon, Antésignon, Antésignon Brouja, Antésignon menacé de mort, Antésignon et Chini Lahara, Minta et Tien, Mintumbe Tien, Otig Lamoro, Alan Afoy. Puis Dieu lui-même a fait exprès de diversifier la compréhension. Sinon, il a le pouvoir, lui, en une fraction de seconde, de faire que tout le monde comprenne la religion de la même façon. Et de faire en sorte qu'il n'y ait qu'une seule religion. Mais il n'y a pas de nimbeke, aller dans la religion, dans la religion, c'est parce que Akadaidi, Akaketendi, Bekali, Adoré, Niga familier, faut qu'on a salima. Mais ne quoi, faut que tout n'est pas la compréhension de comment la Nio que dans le fond. Donc c'est pourquoi j'ai dit pour moi c'est des faux problèmes. Donc finalement, au Sénégal, oui, ils se sont très bien compris finalement parce que les jeunes, ils ont présenté des excuses à l'imam Traoré parce que Néo Nyango, imam Traoré a droit à Wadil Logo à la. Moi, est-ce qu'il y a menacé qu'à pourquoi à qu'on a fait à qu'on a quitté à qu'on a à la. Dans ce cas, il y a plein d'accords. Au yɔrɔ là où il y a fani ko vraiment o to ta la a ka yafa olu ma olu fa don olu ka ustaz don etc a fana ko du moment où dora u ka fili la lui il accepte leur excuse et que à l'état bana l'autre là le jeune lui dit k'a ka kuma ale ma dabɔ pour que ou menacer ou bien k'a fɔ ko ka faga ale kun fɛ ka explication dɔrɔn de di k'a fɔ ko bon ni kuma sugu ninnu fɔ a bɛ comme i kafiriyara et que ni kafiriyara kafiri kan ka traiter tan de mais ale ma dabɔ pour olu yɛrɛ kama donc n'u y'a faamuya fana cogoya wɛrɛ la cogoya min tɛ nin ye u ka yafa olu fana olu yafara donc comment bana normalement ni sugu ninnu man kan ka se fo justice la o mais n'a sera justice la o jago de justice ka jɔyɔrɔ fa de parce que nous on est là pour ça aussi il est de la responsabilité de l'État de jouer un rôle d'arbitre entre ces tendances religieuses là notez tôt ou tard ça va dégénérer n'a continuera tant mais ces derniers temps on dit nous vont aïnike mais ça veut dire quoi ça et qui gari et d'une famille tu vas pratiquer il connaît tout ne fera famille tu vas mais ne va pratiquer il est de la raison d'être mais comme l'État ne s'est jamais assumé dans cette histoire là au-delà toi à quoi prend son temps parce que ceux qui avaient la gestion de l'État à un certain moment pour des raisons électorales ou électoralistes n'ont jamais voulu dire la vérité entre les différentes tendances parce qu'ils ont besoin de comme bétail électoral pour être soit président ou ministre ou cela donc tu tiens fouille n'a de la politique bien belou ou tu tiens fouille parce que l'homme bébé là or n'a y court autant ni tension de continuer temps donc la attaque dans or il suffit simplement que bekatoni taille c'est tout. C'est aussi simple que ça. Et qui t'aque, n'est-ce pas t'aque. Ou d'abord, il faut que bon t'aque kana et t'aque. Hein? Et au Conseil islamique nous aussi nous le c'est ce que je leur dis. J'ai dit n'a pas sera les jeunes dans Sadine là ça eux leur premier responsable leur guide c'est le président du Haut Conseil islamique. Tu te rends compte un peu et celui contre lequel ils ont porté plainte l'un de ceux contre lesquels ils ont porté plainte c'est le troisième vice-président du Haut Conseil islamique. Ça veut dire que quelque part entre eux-mêmes là-bas ça ne va pas du tout. Sinon il me sert temps
Je dis pas que c'est ça, mais en tout cas, c'est ce que ça laisse à laisser à croire. C'est ce que ça laisse à croire. Hein? Or, normalement, au Conseil islamique, c'est que hal islamo ni religion were mankan ka senyoma. Janko islamo era konna tanasu. Ni ho mina tanasu nyonche don uluka ngati la ni tekanga dinela. Beki ga dine ni pratiquer nyom boya ni nyom gashisi konna. Ministère de culture nous aussi. Les gens ils courent après les postes de responsabilité. Une fois qu'ils ont ça, ils font rien. J'ai même appris, il y a un ministre de la République qui était là-bas pour lui. J'ai dit, mais c'est pas possible. Ça, c'est parce que les gens ne savent même pas c'est quoi être ministre de la République. Comme ministre de la République, tu te rends compte mais c'est pas possible. On est dans un état. Quand on est dans un état, on se soumet à ses règles. C'est cela. Quand on est dans un état, on ne peut pas être au-dessus d'une convocation régulière, d'une interpellation policière. C'est pas possible ça. C'est cela l'état. Et quand on porte l'échappe du ministre, il y a ces comportements qui ne nous sied plus. Ça, c'est ce qui arrive en fait quand on part prendre les gens dans la rue pour les nommer ministres. C'est ce qui arrive. Comment un ministre de la République peut quitter son bureau comme s'il n'a rien à faire pour aller s'arrêter devant une unité d'enquête et dire je suis venu soutenir X ou Y. Tu es plus défenseur de ces droits que ceux qui sont en charge des droits et libertés individuelles. Comme on l'aurait mis aux arrêts, on ne viendra que pour ça. Tu vois des histoires comme ça. Dans une république, chacun doit rester à sa place et jouer le rôle qui lui est dévolu par la loi. C'est ça un État. Quand on est dans un État, on doit s'inscrire dans le strict respect de ses règles, de ses lois. Si on ne le veut pas, ni tu fais coquet, tu te mets en marge de la loi. En ce moment, eux, ils vont combattre l'État, l'État aussi va le combattre. C'est ça. Mais niveau qui veut tout État qu'on connaît là, il veut État Sharia au bateau. C'est ça en fait. Je crois que c'est ça la force aussi de la religion musulmane. C'est-à-dire qu'en haklu mana shukru tugo na siga kakuma aminyon fania. Alhamdulillah, l'Union Fania, ils se sont présentés des excuses et ils ont promis que l'Obeta ou la déclaration de pour que Fangel dit Ben Makafuko atteigne Kumbo. Dine kokole ayi ala kan kishamba. Encore que amanganga senyon maire ko dine kokole ayi na asran ambete dine kelin la d'accord mais ambebe dine kelin la franfa sia kelin man nyon che se ka ante ka fani nyon fani fem sendo de kan do amanga senyon ma ala kan kishi kan tanga nala kira kanu bagaw benna wa mogoti sauna benna ambalmo limena dansigi kebe aka bidon kibarula wallahi siselakaw Abdoulaye ni Ali aw ye nin de kɛ an ka donkan ye kunungo donkibaru kɛnɛ kan an bɛna nin kɛ an bonkan ne ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw hakilila k'a fɔ an ye ɲɛfɔli kɛ aw ye faamuya sɔrɔ nka nin laseli a ko bɛ maa minnu kunkan ka daminɛ Sherifukɛ la n'o ye Usman Sherif Madani Haidara ye ka se Madu Traore ani Ibrahim Jabi ma ka se Imam Mahmud Diko ma ka se an ka alimami tɔw bɛɛ lajɛlen ma ni a y'a sɔrɔ fɛn fɔra an fɛ fɛn min a tɛna taa cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ani diinɛ ɲɛmɔgɔw u jimi sira fɛ an bɛ hakɛto ɲini kɛ u fɛ an ka laɲini tɛ foyi ye ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw bɔ kun banna nka ne ni n baaraɲɔgɔn n'o ye Rajali ye bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ an ye mɔgɔ cɛsirilen ye ani an ka dabali ni fɛɛrɛtigɛbaw hali arajo minnu bɛ yen kɛ n'u bɛ ka laseli kɛ bɛɛ ka laɲini ye jamana bɛ se ka basigi cogo min jamana yɛrɛ basigi bɛ maa fɔlɔ minnu bolo o ye diinɛ ɲɛmɔgɔw de ye sabu karamɔgɔkɛ y'a fɔ n ye k'a fɔ alisilamɛya mana foyi kama fo n'a kɛra kanbɛn ni cɛfɔ k'a dɔn k'a fɔ la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam o de y'an bɛɛ lajɛlen ye o de ye silamɛya donkan ye ne kɔni fɛ o ye silamɛya bɔkan de ye i m'a ye an ka ɲamakalaw ko Muhamadu sogokɛnɛ Muhamadu jɛgɛkɛnɛ ne yɛrɛ bɛn'u ɲininka o kɔrɔ de ye jumɛn ye o kɔrɔ ye ko n'i kɛra fɛn o fɛn dunba ye i bɛ ciden sallallahu alaihi wasallam i b'a ka lahɔrɔma de kɔnɔ duniya wallahi ala yɛrɛ ko ten ko Muhamadu ne me da foyi kama fo n'a kɛra nɛɛma de ye ciden nakun sini donkibaru kɛnɛ kan a kɛra k'an cɛfɔ k'an kanbɛn ala ka ala ye siran ye don an dusukun na
ala k'a to an ka jamana in makaran bɛɛ k'i yɛrɛ kun kasi ka daminɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw la ka se jamanadenw ma ala k'an bila sira jɛlen kan ala kan'an dɔw fili la sira jɛlen sɔrɔlen kɔfɛ an fɛ ala kan'an tugu filibanciw kɔ k'an yɛrɛ kɛ filibanci ye sabu kunangoya tamasiyɛn ye fɛn min ye o ye tiɲɛ fɔlen kɔfɛ tiɲɛ sɔrɔlen ka to i ka don filibanci la ala k'an kisi o ma denkɛ an bilasira an bɔ an ka bɔ kɛnɛ in kan inshallah k'an bɛɛ y'a sini inshallah